no ye ala ka cidenw ci cogo ye no ye cidenw ka maaw kɛ cogo ye ka cidenw ka ci jaabi fo ka taa se Alahu taala ka danni cogo ma fo ka taa se Alahu taala ye kabako min yira mɔgɔw la minnu murutira ka bɔ ale Alahu taala ma. ala ko ya a ko innal lazina yatluna kitab Allah a ko maa minnu bɛ yen n'o b'ale Alahu taala ka kitabu kala wa aqamu salata wa atu zakat maa minnu bɛ yen k'o kɛra kitabu kalanbaa ye n'o ye ala ka kitabu ye a tigilama kelen ninnu tilara ka kɛ seli fana jɔbaa ye wa k'u tilara ka kɛ jaga fana diibaa ye. dɔɔninkɛla fanba bɛ mun kan kitabu ni ko kuranɛ de don mun dira alakira ma ni sallallahu alaihi wasallam. o kuranɛ ni ko maa min kɛra matarafaba ye o kuranɛ ni mɔgɔ min kɛra kalanba ye o tigilama ka tila ka kɛ seli jɔbaga ye o tigilama ka tila ka kɛ jaga fana diibaa ye. o b'a yira k'a fɔ kuranɛ kalanba ani seli jɔba ani jaga diiba ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye mun sirilen don ɲɔgɔn na. maa ti kɛ selikɛla ye kiti kuranɛ fɛ maa ti kɛ kuranɛ kalanba ye ko seli man di ye ni fila fana tɛ sɔrɔ i ka minɛn kɔnɔ k'e mago tɛ Alahu taala ka hakɛ dili la n'o ye jaga ye. o tuma Alahu taala ko ya ko maa min kɛra ale ala ka kitabu kalanba ye ka tila ka seli jɔ ka tila ka jaga di na وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية k'a tigilama ye seli jɔ ka nafakati di fɛn na Alahu taala ye fɛn min di a ma garijɛgɛ la dogo la ani bange la bange ani dogo alaniya wa sir. o tuma dogo ni bange k'e k'a dɔn a tigilama ye nafakati bɔ o la. o nafakati bɔli Alahu taala ye fɛn min di i ma e yɛrɛ ka tila k'a lajɛ mɔgɔ minnu n'a ka kan ka dɔ di o tigilama ma. o tuma maa min kɛra kuranɛ kalanba ye o ye daraja dɔ ye a tigilama ye seli fana jɔ o ye daraja dɔ ye. Alahu taala ye fusamantiya min di a ma hakɛ la o fana dili o fana ye daraja dɔ ye. Alahu taala ye nin fɔ seli kɛba nafakati diba k'a fara kuranɛ kalanba kan ko maa min ye nin baaraw kɛ yarjuna tijaratan k'a tigilamaw b'a ka jago dɔ jigi ala yɔrɔ sanni feere dɔ de tijara ye. a tigilamaw b'a ka sanni feere dɔ jigi ala yɔrɔ lantabur k'o ti tiɲɛ fiyewu. o kɔrɔ ye mun ye nin baara ninnu kɛba k'u b'a ka sara dɔ ɲini ala fɛ u dalen b'a la k'u ka sara nin fana ti tiɲɛ. lantabur ay lantuhlak o ka nin baara ninnu baraji ti tiɲɛ baara ninnu baraji k'i k'a dɔn a ti kɛ fɛn alakiyalen ye. o b'a yira k'a fɔ maa min mana kɛ kuranɛ kalanba ye Alahu taala ka tila ka seli nɔgɔya i ma ka fara kuranɛ kalan kan. ala ye nafolo min d'i ma o fana nafakatili ka tila ka nɔgɔya n'o ye jaga ye o ye hakɛ ye k'a di fantanw ma sarakati i yɛrɛ ka surunyali fɛn ɲini ala cɛ ani ka tila ka bonya ta k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma. ala k'olu tigilama ba ka sanni feere dɔ tɔnɔ ɲini ale ala fɛ u dalen b'a la k'a fɔ mun fana baraji ti tiɲɛ mun fana b'a la k'a fɔ k'a ti halaki. o tuma an b'a dɔn k'a fɔ yan nin baara ninnu ti bɔ ɲɔgɔn na fiyewu. n'o ye n'i kɛra kuranɛ kɔni dɔnba ye maa t'a f'i ma k'a fɔ i ka seli mais karisa bɛ yen kuranɛ b'a kun na ko kuranɛ dɔnniya b'a don mais seli ka dɔgɔ a bolo an b'a fɔ halisa a tigilama ti kuranɛ don i n'a fɔ i bɛ bɔ o kan cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ko karisa kun ye kuranɛ durusi i m'a ye nin ye kɔlɔkɔlɔ mankutu tiɲɛ de karisa kun ye kuranɛ durusi a man kan tɛ k'a fɔ kuranɛ kalanna ma k'a kun ye kuranɛ durusi karisa ye kuranɛ durusiba ye o bɛ faamu mais a kun ye kuranɛ durusi o tuma a ka kuranɛw taara ni maa min ye kuranɛ durusi kuranɛ ka tila ka bɔ ye kɔnɔ ni o salayaw ye. an b'a fɔ bana dɔ y'i minɛ n'a tilare la dɛ e yɛrɛ ka yɛrɛ magodɔnbaliya ani e yɛrɛ ka salaya ani i ka kuranɛ tɔbɔtɔbaliya o kɛra sababu ye i ka kuranɛ pɛridi ko kuranɛ ta bali kun ka fisa n'o tigilama ye. mɔgɔ min bɛ o tigi ma kuranɛ yɛrɛ durusi o ka di ala ye ka tɛmɛ e yɛrɛ kan ka d'a ka kɔlɔlɔ min b'o nɔfɛ jurumu min b'o nɔfɛ n'i y'o dɔn i ti sɔn abada i ka kuranɛ ka tila i la. kelen a filanan kuranɛ kalanba fɛnɛ ka daraja ka bon ala yɔrɔ la ka tɛmɛ an tɔw kan. maa min bɛ yen k'a fɔ k'a ma kuranɛ kala maa min ye kuranɛ kala o ti kelen ye. sa alakira ko alayhi salatu wasalam mumini min bɛ yen n'a bɛ kuranɛ kala ani mumini min ti kuranɛ kala k'u ti kelen ye. yiriden fila bɛ alakira ye taamasiyɛn di a la. yiriden dɔ bɛ yen a kasa ka di mɛ a dundala man di. yiriden dɔ bɛ yen a kasa ka di a dundala ka di. kuranɛ taaba n'a taabali k'o misaliya o de ye. wali kiyama kɛnɛ kan maa minnu ye kuranɛ ta ani mun ma kuranɛ ta an tɛ kɛ kelen hali kiyama kɛnɛ kan. alakira ka hadisa dɔ bɛ yen alayhi salam a bɛna ko kiyama kɛnɛ kan o bɛna ni kuranɛ kalanba ye ko k'a lajɔ arijinɛ da la
kaka qur'ane kala aka qur'ane kala iqra wartaqi qur'ane kala ko abe qur'ane kala mana aya fɛn kala ala b'o kɛ étage dɔ ye ka d'a ma a mana aya fɛn kala ala b'o kɛ étage dɔ ye ka d'a ma ko ala yɛrɛ b'a fɔ n'i ka qur'ane aya danna yɔrɔ min i ka sangaso fɛnɛ bɛ da o yɔrɔ la o tɛ fɛn maa si ma ni qur'ane kalanbaa tɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ maa min dogo donnen don qur'ane na ani maa min kasarati qur'ane na olu ti kelen fiyewu hali misiri kɔnɔ maa min bɛ na yanni seli waati cɛ a bɛ qur'ane kala ani e nana dɔrɔn hali nafila seli yɛrɛ ta yɔrɔ hali misiri foli seli a bɛ dɔw degun yɛrɛ maa bɛ maa la a b'o degun o bɛ seli kɔrɔta waati dɔrɔn de bɛlɛ alimami bɛ kibaru fili waati min o de y'ale don kuma ye misiri kɔnɔ mɛ ka to a kun na ni donna sisan min na sɔrɔ alimami ma kibaru fili ale bɛ tan dɔ ta walasa kana na misiri foli kɛ misiri foba ani nafila seliba ani maa min nana ka nafila seli ka qur'ane kala a k'i sigi a ka qur'ane kala na ani min ma qur'ane kala a bɛ se ka kɛ kelen Alahu Taala yɔrɔ la aw tɛ kɛ kelen bara o de kama Alahu Taala ko yan maa minnu bɛ k'ale ala ka kitabu kala ka tila ka seli jɔ ko ka tila ka fɛn di ale ala ye fɛn min di a ma n'a sɔnna k'o kɛ nafakati ye k'olu tigilamaw bɛ ka jago dɔ de ɲini ala fɛ yarjuna tijaratan lan tabur u b'a ka jago dɔ de ɲini ala fɛ n'o ye sara dɔ ye jago min b'a la k'a baraji ti tiɲɛ jago min b'a la k'u ti taa fɔ a baraji kɔ ala yɔrɔ la kiyama kɛnɛ kan na liyuwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli Alahu Taala bɛ nin kɛ de walasa k'u ka saraw caya ale ala b'u ka saraw d'u ma ka tila ka dafali k'u ye a ka fusamantiya la kala bɛ sara caman ba di nin baara ninnu kɛbaa ma ko ka tila ka dafali caman fɛnɛ kɛ o ka fusamantiya la o kɔrɔ ye mun ye i ye nin baara ɲumanba min kɛ Alahu Taala bɛ saraba ta k'a d'i ma wa fusamantiya wɛrɛ bɛ yen ala bɛ tila k'o d'i ma fɛnɛ ka sɔrɔ kuma dɔ la yɛrɛ o ma ye i ka baara kɔnɔ wallazina ahsanu husna wa ziyada maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u ye baara ɲuman kɛ ala ko a bɛ arijinɛ d'u ma wa ziyada ka tila ka dɔ fara u ka arijinɛ so fana kan o b'a yira n'a ye k'a fɔ baara ɲuman kɛbaa ala kelen kɔfɛ k'i ka sara di k'ala bɛ tila ka dɔ wɛrɛ fana fara a kan i n'a fɔ hali mɔgɔ minnu bɛ baara la i bolo kuma dɔ la i bɛ bitigi kɔnɔ mɔgɔw bɛ k'i ka feerew k'i ye walima i bɛ biro dɔ de kɔnɔ mɔgɔw b'a ka baara kɛ ni kɔnɔnajɛ ye e yɛrɛ nisɔndiyara i ka baarakɛlaw kɔrɔ kalo sara i y'a ka sara d'a ma mun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o ye kalo la waata in i y'a ta k'a d'a ma yɛrɛ y'a compter wari dafalen mɛ o kɔfɛ i tilara ka 2000 wɛrɛ bɔ i yɛrɛ ko i y'a d'a ma karisa nin minɛ i ka woro sa a la tiɲɛ na i ka baara ka ɲi i kɔnɔna ka di nin minɛ nisɔndiyara i ka baara kɔrɔ o tuma na i y'o mun dɔ tigi ma o bɛna nisɔndiya wɛrɛ de ta ka dɔ fara a ka kɔnɔnadiya kan a bɛna dɔ wɛrɛ de fara a ka baara cɛsiri kan o de kama ni ala ye arijinɛ kɔnɔdenw sara k'a bɛ tila ka sara wɛrɛ fɛnɛ di e yɛrɛ ma mun baara kɛ Alahu Taala b'o d'i ma nin ye Alahu Taala ka kuma kɔrɔ ye alakira ka hadisa dɔ bɛ alayhi salam ko kiyama kɛnɛ kan ala bɛ masaya mana banfula sigi masa dɔw kun na fa dɔ bɛ bɔ mun kalama dɔrɔn a ɲɛ b'a la sanu banfula bɛ a kun na walima ba dɔ bɛ bɔ mun kalama a ɲɛ b'a la sanu banfula cogolen don a kun na ale yɛrɛ bɛ ala ɲininka ko ala anw ma nin baara kɛ anw ye nin bonya sɔrɔ yɔrɔ jumɛn kala b'a fɔ ko k'i to diɲɛ na i y'i den bila ni ala ka kitabu kalanni na n'o ye kuranɛ ye i den ye kitabu kalan min k'a yɛrɛ y'a nafa sɔrɔ wa e min kɛra sababu ye ka don a la nin ye bonya dɔ ye ka bɔ ni ala yɔrɔ la k'a di e yɛrɛ fana ma o b'a yira fa min ye den don kalan na den nin yɛrɛ tɛ dɛ e min yɛrɛ ye den don kuranɛ kalan na o tuma na e fana kan ka bonya min sɔrɔ ala fɛ o dɔ ye nin ye o tuma na an bɛ bonya dɔ sɔrɔ an ka sara kɔfɛ o de ka ca n'o tɛ an si ka baara t'an don arijinɛ kɔnɔ a kuma t'a la o i bɛ baara ɲuman min kɛ ala bɛ nisɔndiya n'o de ye ka arijinɛ d'e ma n'o tɛ k'a fɔ ko arijinɛ so anw ye baara ɲuman dɔ kɛ an sera k'a sɔngɔ sɔrɔ k'a san k'o fana kuma t'a la o tuma ala ko k'a b'u ka sara dafaw ye ko ka tila ka fusamantiya d'u ma seli jɔbaw ni nafakati bɔbaw ka fara ala ka kitabu kalanbaw kan na innahu i ka dɔn ala ghafur ko yafa masa do shakur ko wali ɲuman dɔn masaba do ala ye yafa masa ye wa ala bɛ wali ɲuman dɔn kɛ n'o de ye k'a ka jɔn yɛrɛ wali ɲuman dɔn o ka baara la wa ni ne fana ye baara ye mun ka di ala ye jɔn yɛrɛ fana ka Alahu Taala wali ɲuman dɔn jɔn ka ala wali ɲuman dɔn o ka di ala ye ala fana ko a bɛ jɔn wali ɲuman dɔn ka da kan o fana ka di jɔn ye kosɛbɛ i ye sara min kɛ ala y'a dɔ ye ko ala tilara k'i wali ɲuman dɔn i ka sara kɔnɔ ninnu ye fɛn ye mun ka di ala ye i n'a fɔ a ka di jɔn ye
ala kira ka kuma do be sallallahu alaihi wasallam akum ma shi se ka ala wali nyimando mo min ta jonyo wali nyimando la yashkurillaha man la yashkuri nas ma umma be nit se ki ma nyogon wali nyimando kan no tigire blara ala wali nyimando na katise ni se ki ma nyogon wali nyimando hali tigi ala kika do se ko fene wali nyimando bo bayra mo desra ka ala wali nyimando o tigi se ka ma nyogon yere fene wali nyimando otuma ala ko ale kira ya fam masai abe ya fani tigila mo ka bara bema shakur ali ala kira wali nyimando masai kika do ala taala be ni mabele jilen ka bara wali nyimando ay na والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق والذي أوحينا إليك من الكتاب alako wa nye femi fene chima kabo kitabu la huwa al-haq kika dole chiye kitabu kuma min dirima kika la sika mugo ma chiye yala ala kira sigara kitabu kono kuma ni nawa kalla wa hasha sabanu nu fene sigalendo ala amma foko ay nga kitabu ni jigina ala kira kam mamunu ni nyonche ulu de sigalendo qur'ana na no sura ala yere ka kuma kan atuma Allah ta'ala baga dengene yaddi ko wani ala ye fem min dima kitabu la kika do ka fo tiɲɛ ale kitabu kono na min dima kitabu kono ko kuma min be ko ciri ima kika do ka fo ko tiɲɛ kuma ni na kunti dore mamunu sigalen do qur'ane la o ka do ka fo siga kote mamunu sigalen do ni ala ka kuma do ku ka don ka fo ko ala ka kuma kan ni siga ka janyona wale ala ye ci min dima ka bo kitabu la huwa al-haqq kika do ka fo ye tiɲɛ na مصدقا لما بين يديه مصدقا قرآن ننا لما بين يديه مباني نيوانچه كوكو چينتيغيا كتاب ورمي كونا قرآن يه كو قرآن دير على كرام دي كوكو چينتيغيا amba yi taurata ka qur'ani yi na qur'ani kono kuma ni taurata man nyogon soso injila ka qur'ani kono kuma ni injila man nyogon soso zabura fene ka qur'ani ko qur'ani kono kuma ni zabura ikado nunu shima nyogon soso Allah ta'ala ko qur'ani nana de musaddiqan lima bayna yadayhi ko kitabun mun nana ka kwanye ko wala sa ko lu cientigiya otuma qur'anin nana ka taurata kono kuma dafa an ga don ka fo taurata fena kunya la ka kitabi injila an ga do fena la ka kitabi zabur an ga do ka fo ko fena la ka kitabi otuma na qur'ane nanya ta ka laje kitabu bele jelen ka kuma be nyon soro ale keline kono mun dira la ka cido na ka nabi nyuma ma ala ni bele jelen fo kitabu kelimina e ka do ka fo de qur'ane Bukhari bin ani hadisa doy don do ala kiran Umar bin Khattabi ku be nyogon fe Madina kono u be sira do ka o bitale Umar bin Khattabi temeto a global yahudiya de be kalana so kono nana no yahudiya de senu fana bu ka classique kono be kalana Umar isra fara abe fe ka taala je fana ba ka kalan su go jumeke ko maru tiri jo ka classique kono anye bala sebeni mi yere be ko ni mawbu ko kala ani qur'ana yere sebeni ka bele jele yekele Umar bin Khattabi kaba ko yara yala nga qur'ane kono sebeni nauta bele jele kele mais munanu banin do ala kira la alayhi salam ko Umar bin Khattabi borani o ka seben fen doyi ina fo ka kitabu gafe do anana ira ala kira la alayhi salatu wasalam ako ala kira ti kaba ko yawa ala kira ko munde be ako nunu ka kitabu kono kuma na anta bere kele e kan naje ka kalamai ko ala kira ye kitabu ni mine aya laje ako marma ne ko halisa esigalen bene la de ya halisa isigalen bena de Umar bin Khattab akomben kale alala kitabu ni tede ka jigin na mun ka no Musa ko wallahi ni sisan ko Musa soro nyama yala Musa te alala soro ni sirashi na matugune alakram Muhammad ko alayhi salatu wasalam o bayra tawrata ire damate ajigina mun ire ka Musa alaka chiden do akan nabi nyuman ne ka wati ni Musa ta kuma na be Musa kuma kene ko made abe tugune ko de ala ko cogodi nga barake cogodi Musa kunti blane nyafiyo o bayira ka fo halisa ni kanka ke dane de kabla qur'ane ka ni kanka ke sira de ambele jilen ka nyishi qur'ane mani sira mi kadaka Musa ireti krala sura ni sira shi ni qur'ane bara walma qur'ane ireto botoli ni ote wa qala ya ka kitabu blakana musaddiqan lima bayna yadayhi qur'ane ka ke cinye sabati baye kitabu munun nana ka kon qur'ane إن الله بعباده لخبير بصير
inna allaha yakadu ala bi'ibadihi kala kira ka jonna la khabirun basir ala kira masa dugulen baye kala kira yeli masa baye aka jonna ala ye dugulen abe jonga la ala be kalama ala yeli masa ye abe jonga la ala be lajelen kalama ko ala ye dugulen Allah ta'ala yeli masa ye jonga la ala be lajelena o bayira fushi teke Allah ta'ala yina ma nati ala ka doniya kono wa fushi teke ko Allah ta'ala yere fana nyete ala aw baka bara minke folo mogo kana bla ala kira yere ka wati la alayhi salatu wassalam ko ni bara bele jele ni binendo ala ka doniya kono wa Allah ta'ala nyebe ni kelen kelen bela ko ala ye dugule ala yeli masayila ala bela ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا Allah ta'ala ko kofe ale ye kitabu tiɲɛta kitabu minnu bɛ yen ni maakɔrɔ ninnu n'o ye nabi ɲuman fɔlɔ tɛmɛnlenw n'u ka maaw ye o taara ka kitabu mun to k'ale Allah ta'ala y'a tiɲɛ di a ka jɔnw ma a ye minnu kɛrɛnkɛrɛn a ye minnu kɛrɛnkɛrɛn k'a ye kitabu ni tiɲɛ ta k'a d'o ma dɔw y'a yira k'a fɔ ko nabi ɲumanw do Allah ta'ala ye kitabu di nabi ɲumanw ma ka tɛmɛ dɔw ko ayi alakira mantɔn yɛrɛ do alayhi salam kitabu ninnu dɔnniya ko Allah ta'ala y'a kɛrɛnkɛrɛn alakira ka mantɔn ye sallallahu alaihi wasallam ali sahaba kɔfɛ minnu nana fo kana bila an ka waati la alhamdulillah alakira ka mantɔn o bɛ alakira kitabu min jiginna kan k'u b'a dɔn kosɛbɛ ko nin bɛɛ kɔfɛ ale Allah ta'ala ye kitabu tiɲɛ ta ko k'a di maaw ma ale Allah ta'ala ye maa minnu sugandi a ka jɔnbaw la o b'a yira k'a fɔ nin maa minnu ka kitabu faamu ala y'a di a ka jɔnba tɛmɛlenw ma fo kana bila alakira yɛrɛ ta la sallallahu alaihi wasallam faamu min b'a kɔnɔ ani dɔnniya min b'a kɔnɔ ala yɛrɛ de sɔnna ko k'a ta k'a di kɛrɛnkɛrɛnya la alakira mantɔw ma alayhi salatu wasalam. O kitabu tiɲɛ dilen mɔgɔw tilara ka taa tilayɔrɔma saba ye ayiwa kuma ka ca kɔfɛ dɛ kuma ka ca kɔfɛ faminhum zalimun li nafsi o mɔgɔ ninnu na k'i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ yera la mun kɛra yɛrɛkuntɔɲɔba ye mɔgɔ yera la mun kɛra yɛrɛkuntɔɲɔba ye zalimun li nafsi k'a y'a yɛrɛkun degun ka yɛrɛkun tɔɲɔ o kɔrɔ mun ye Allah ta'ala ye kitabu dɔnniya min di k'a dɔw bɛ yen u ma sɔn ka baara kɛ n'a ye o ye kitabu dɔnniya nin bila kɔfɛ k'u ma sɔn ka baara kɛ n'a ye u y'u sen bɔ a kan ko yera la faminhum zalimun li nafsi dɔ kɛra yɛrɛkun tɔɲɔba ye naam wa minhum muqtasid k'a dɔw kɛra camancɛ dunge ye u ma ba la pewu u ma minɛ fɛnɛ u ma ba la pewu k'u ma minɛ fɛnɛ kosɛbɛ olu tora camancɛ la dɔw banna la pewu olu yɛrɛkun tɔɲɔ dɔw fɛnɛ kɛra camancɛ dunge ye u ma kɛ a kɛlɛba ye ko bɛɛ ka bɔ a kalama nka u ma kɛ a minɛba fana ye ka baara kɛ n'a ye ko bɛɛ ka bɔ a kalama dɔw banna ko dɔw kɛra camancɛ dunge ye a ko la na ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ko maa yera ye ni maa ninnu fana na mun kɛra danba ye ni hɛrɛw caman sabiqun bi khayrat bi iznillah mun ye danni kɛ ni hɛrɛw caman ye ni ala ka diɲɛ ye o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ tilara ka kɛ saba ye kitabu nin tali la mɔgɔ dɔ bɛ o mako si ma k'a la a ɲana o ale mako ma y'a la a ma ɲa o ale mako ma y'a la ale ka sira si ma y'a la o de ye zalimun li nafsi maa filanan o kɛra camancɛ dunke ye a ti kuranɛ kɛlɛbaw fɛ minnu y'a juguya a ma fara o kan maa si t'o dɔn nka minnu yɛrɛ fana ti ɲa abada ni kuranɛ tɛ a ma fara olu fana kan k'ale tora camancɛ la nka maa min kɛra maaw la sɔn hɛrɛma ye o de sabiqun bi khayrat maa min bɛ yen n'o ye kɔnmanin kɛ ni hɛrɛw ye ale ye bɛɛ dan ka da k'a kɛra ala ka kitabu fɛ a ye baara kɛ n'a ye a bɛ wuli ni a ye ana alayli wa atrafa nahar a bɛ wuli n'a ye su kɔnɔ a seko damayira la tile nunkun fana na k'a bɛ wuli ni a ye a seko damayira la o tuma na maa tilara ka taa nin tilayɔrɔ saba la bon hali ni y'an yɛrɛ fana lajɛ kɛrɛnkɛrɛnyala an ka waati la kuranɛ ko bɛ nin cogo kelen de la i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ ti kuranɛ fɛ fiyewu alakira mantɔn yɛrɛ la alayhi salam ni ko kuranɛ kaba banna ye biɲɛ de tora ale la a ti fɛ kuranɛ kuma kan ma fɔ a ti fɛ dalu yɛrɛ ka taa n'a ye ale yɛrɛ mako t'a la an ka kuranɛ yɛrɛ bɔ an ka ɲɛnamaya yɛrɛ baara kɔnɔ a bɛ kafiri la
ina fo silamɛw bɛ yen cogo min hali n'o sɔrɔ o kɛra munafiki an ka kuranɛ yɛrɛ bɔ an ka ɲɛnamaya la wa n b'a f'i ye laïcité yɛrɛ nana cogo min na ni ne don laïcité ni ko i bɛ laïcité yɛrɛ définir arabukan na dɔ wɛrɛ si tɛ ladiniya ilimaniya dɛ o de ladiniya k'an ka ɲɛnamaya kɛ ka diinɛ sama ka bɔ a la infisalu diini ani dawla laïcité nana ten de ka diinɛ yɛrɛ bɔ jamana yɛrɛ mara cogo la wa fɛn fɛn bɛ laïcité di an ma bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko k'o de kɛ o tuma na jamana yɛrɛ taabolo ka ni diinɛ kana kɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la an k'an ka adamadenya baaraw kɛ mais fɛn min ye diinɛ baara ye kan ko o bɔ an ka adamadenya baara la diinɛ mɔgɔw ka t'u ka bɔtɔkɛyɔrɔ la o tuma na maa minnu fana ta ye diɲɛ k'olu ka t'u ka diɲɛ kɔ la ni ye nansara jamana ninnu fɛn fɛn ta k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen ka baara daminɛra ni nin de ye u ye laïcité sigi u ka jamanaw kɔnɔ ni nin cogo kelen pe o de ye a ye diinɛ ani an ka ɲɛnamaya ko ka k'a bɛɛ sama ka bɔ ɲɔgɔn na n'a samara ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn dadigi bɛ kɛ mun na dɔrɔn o ye diinɛ de parce que ala y'an dan diinɛ de kama mais n'a fɔra k'an ka diinɛ bila kɛrɛfɛ an ka ɲɛsin ɲɛnamaya baara wɛrɛ ma an bɛ taga mun de kɛ o ɲɛnamaya baara la an ma mun faamu n'a fɔra ko diinɛ baara dɔrɔn mɔgɔ bɛɛ b'a faamu an ka seli an ka so an ka taa yeji la a banna hali e b'i ka bitigi kɔnɔ sugu kɔnɔ ye o ye diinɛ baara dɔ de ye o ala ma feere haramiya o e bɛ feere min k'i ka bitigi kɔnɔ ka dahirimɛ ɲini a la i bɛ k'o baraji min sɔrɔ ni bɛ ala bato de la ala fana b'o baraji ta ka d'e ma i b'i ka bolola baarakɛyɔrɔ la i ye menuisier ye i ye tailleur ye i ye mécanicien ye i ye dingɛsenna ye i ba k'a kɛ ala jati kama i tilennen don a la i b'o baara fɛn fɛn kɛ ala bɛ baraji d'i ma ɔ baraji mana sɔrɔ fɛn min na a ma kɛ diinɛ ko ye a ma fara ala ko dɔ kan ka da k'a ye baraji sɔrɔ a la n'i ma kɛ ka ɲɛ i bɛna jurumu de fana sɔrɔ a la o tuma na ka diinɛ ani dawla bɔ ɲɔgɔn na ko de ka kɛ laïcité ye an b'a ye k'a fɔ a tɛ silamɛ ranger a tɛ silamɛ jamana ranger a tɛ ranger silamɛw ka baara tɛ dɔwɛrɛ si ye anw ta ye diinɛ de ye an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an b'an ka so diinɛ an b'an ka baarakɛyɔrɔ la diinɛ an bɛ taama sira la diinɛ ka da ka ala y'o de fɔ an ɲɛna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun k'ale ala ma jinɛ ni adamaden da dɔwɛrɛ si kama fo k'ale ala bato wa ala bato dan tɛ an serila an sunna an taara ji la an ye jaga bɔ nin tɛ an ka cɛkɔrɔba ko n'o ye sheikh al-islam ibn taymiya أقول العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال والاعتقادات الظاهرة والباطنة نفرق على بطو كفيون فين كدي علي كتالا فوتالا أنني يولا من دالين لو كنك من دغولين لو كبي فني بري ما على بطو ni bɛɛ de ko ala bato bo b'a yira k'a fɔ adamaden ka ɲɛnamaya bɛɛ ala bato de adamaden ka ɲɛnamaya se ka kɛ abada ko ala ko ta wa jɛgɛ fanga ye ji ye cogo min silamɛ fana fanga ye ala ko ye o cogo de la ni ala ko ta kuma kuma ala bɛ barika don i la nka ni ala ko bila kuma kuma i yɛrɛ b'a dɔn i ka ko bɛ ban a bɛ jasi i ka ko ba bɛ k'i bolo ko fitinin fo maaw b'i kɛ tale ni ziiri ye ka da ka i disi da ala ta ala ka diinɛ na o tuma na ko bɛ nin cogo de la ala ye maaw tila ka taa ni sigiyɔrɔma 3 de ye mɔgɔ dɔ bɛ yen o kɛra yɛrɛ kuntɔɲɔba ye ale ma se ka baara kɛ cogo la mun ka da ala ye mɔgɔ dɔ bɛ yen o kɛra camancɛ dunke ye a ma kɛ fɛn kanubaw fɛ minnu y'a kɔn a ma kɛ olu fana fɛ a sabanan o de ye mɔgɔw la hɛrɛma ye ko mɔgɔ min bɛ yen mun ye danni kɛ ni hɛrɛ ko ye sabiqun bil khairat k'ale ye danni kɛ ni hɛrɛ ko ye alakira don dɔ ko k'a to kuma na bi wajulu la mɔgɔ kelen don ka alakira la kori mɔgɔ 3 nana alakira yɛrɛ ɲɛ b'u bɛɛ la alayhi salam mɔgɔ 3 nana alakira ɲɛ b'u la ko maa 3 min nana kelen bɛ o sina ka jama cɛ ci ten ka n'i sigi fɔ alakira kɛrɛfɛ alayhi salam o y'a sɔrɔ a bɛ ka wajulo kɛ filanan o maloyara o y'i jɔ jama la o ma jama cɛ fara ka na alakira kɛrɛfɛ o tora jama la ye sabanan o nana yɔrɔ o sina ka tɛmɛ ten a m'i jɔ a ma fara alakira yɛrɛ kɛrɛfɛ sigibaw k'a tɛmɛra nin y'a sɔrɔ alakira bɛ kuma de la sahabaw fɛ alayhi salam kuma banna yɔrɔ min alakira y'i kanto ma ko yala n tɛ aw kibaruya mɔgɔ 3 ka lahalaya la ko k'an to kuma la sisan ko mɔgɔ 3 dɔ nana ko mɔgɔ fɔlɔ ko y'i magɛrɛ ala la ala fana y'i magɛrɛ a la parce que ale ye jama cɛci ka n'i sigi fɔ n kɛrɛfɛ o y'i magɛrɛ ala la ko ala fana y'i magɛrɛ a la filanan ko maloyara ala ma o tora jama ma ye ko ala ta ala fana maloyara o ma sabanan ko y'i kɔ don ala la k'ala fana y'i kɔ don o la ala kɛra nin kuma fɔ tan sallallahu alaihi wasallam nin b'a yira an na k'a fɔ adamadenw hakili tɛ kɛ kelen ye fɛn na kuma si i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen ni ala ko daminɛra hali n'an sira a la a bɛɛ ka k'ale ye parce que ale b'a ka baara bɛɛ bila a nakun dɔ don a ti pressé heure sera an ka bila yan ta a kɛra ta ye an ka siya la ale nakun dɔ don n'a tigɛra yɛrɛ a ti bɛn ale ma nka dɔ bɛ yen
aya ke cɛmancɛ koyi a kana tɛmɛ kojugu dɛ a kana tɛmɛ kojugu n'o tɛ limana min b'an na o y'o fana taalen dɔw yɛrɛ bɛ yen ni a ala ko yɛrɛ dabilara o de ka d'ale ye ale yɛrɛ ti fɛ k'a mɛn a tulo yɛrɛ lafiya o y'ale taabolo ye o tuma na n'i ye nin bɛɛ lajɛ ala ka kilasiman de don zalimun li nafsihi wa muqtasid wa sabiqun bil khairat ma dɔw bɛ yen k'u kɛra u yɛrɛ kun tɔɲɔba ye dɔ bɛ yen o kɛra cɛmancɛ dunke ye ko dɔ bɛ yen k'o kɛra kɔnba ye ka taa hɛrɛ ma ni ala ka diɲɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an fara laban nin kan na ذلك هو الفضل الكبير ala ko ni mun filɛ ko nin de ye fusamantiya ye ko mun ka bon kosɛbɛ dhalika huwa fadlul kabir nin baara mun filɛ ko nin de ye fusamantiya ba ye o tuma na hali n'o sɔrɔ tɛmɛlen fila ninnu ko ala bɛ yafa u ma n'u tubira u kana na sa u ka baara kan walima u salen kɔ a kan ala bɛna sɔrɔnadonni ko u ye ni mɛlɛkɛw ka sɔrɔnadonni nka i ka dɔn laban nin ta ala ko i ka dɔn mun filɛ ko de ye fusamantiya ye fusamantiya min b'a la k'a fɔ ko a ka bon na جنات عدن يدخلونها jannatu adinin ko arjine so mun ye duume arjine so ye adnin maqam ni dona kono bolite ko duume arjine so do yadkhulunaha u bina do de kono bara nyuman kebaw abina o yere soro arjine so kono arjine so min ye duume arjine so ye idonin ko bolita aha يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ko waw done arjinana yuhallawna fiha min asawira ku be doni ke arjina kono masirula bulula negew asawira ambe bulul kana nege munun do walma masirura mi mina farkolo la ku bina o do min dhahabin wa lu'lu aglanen do kabo sanuna ani lu'lu la ala bino masuru de ta ko di arjina kono dewma arjina kono la ko kan do farkolo la asawir an b'a fɔ ma ko bracelet mun bɛ don bolo kan na diɲɛ kɔnɔ ye ala y'a daga muso ye mais ala y'a haramiya cɛw kan a ti bɛɛ alakira manton cɛ ma o ka bracelet don a tigɛ la a mana k'a dilan cogo o cogo ye n'a kɛra sanu ye o haramu ka bon warijɛ o haramiyalen don nɛgɛfin hali mana o fana haramiyalen don kati bɛɛ o kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye fɛn o fɛn bɛ don bolo kan na masiri sira fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ don haramu kɔnɔna na hatta dɔnikɛlaw sɔrɔla ko mɔgɔ min bɛ monturu don a tigɛ la masiri sira fɛ i m'a dabɔ ɛri lajɛ kama i m'a dabɔ walasa i yɛrɛ ka bɔ fili la ko fo ka bolo de masiri ni a ye i n'a fɔ bololanɛgɛ bɛ bolokan masiri cogo min k'o fana bɛ don nin baabu kɔnɔ n'o de ye ka bolokan masiri cɛ fɛ alors ka haramuyalen don cɛ ma nin ye dɔnikɛla dɔw ka kuma ye kira ka kuma tɛ ka da ka kira ma bɛn ni monturu ko waati ye nka n'a donna ɛri lajɛ dama kama ko baasi si t'o tigilama ta o de kama karamɔgɔ yɛrɛ yera minnu yɛrɛ banna bolola monturu yɛrɛ la monturu b'a posi kɔnɔ de n'a mago bɛ waati la dɔrɔn a b'a labɔ dɔrɔn a b'a lajɛ mais k'a don bolo kan na kiniyanfan fara numan k'ale banna a la a bakun t'a la dɔwɛrɛ ye k'a kana na taa kɛ masiri ye hali ale yɛrɛ fana ɲɛkɔrɔ bɛɛ n'i ka limaniya don bɛɛ n'i ka faamu cogo don nka ni ɛri lajɛ kɔni don dɔnikɛlaw bɛɛ n'a kan o kɔni tɛ haramu ye nka monturu min b'i tigɛ la i k'i jija kɔni kana kɛ sanu ye alakira y'o haramiya a ka mantɔn cɛmaw kan nin ye diɲɛ ye nka fɛn min ye arijinɛ kɔnɔna ye fɛn dɔw haramuyalen don an ka diɲɛ na mais arijinɛ kɔnɔ ala b'a bɛɛ lajɛlen daga ye i n'a fɔ sanu ka ye cɛ fari la diɲɛ na ya haramuyalen don mais arijinɛ kɔnɔ ala y'a daga ye o tuma na warijɛ a dagalen don n'an ka bololanɛgɛ de baki mun bɛ don boloden ŋɔni na mais fɛn min ye bolokan ye warijɛ fana donni o la cɛ fɛ o fana ye haramu ye mais arijinɛ kɔnɔna la an b'o don parce que alahu taala yɛrɛ ko min dahabin wa lu'lu sanu ani lolo la kalaw taala bɛ nin masirimafɛnw cɛ ka di an ma a bɛ ayiwa cɛ kunda cogo min a bɛ muso kunda ten alakira ka hadisa dɔ yɛrɛ alayhi salatu wasalam a ko mumini ka seliji bɛ dan yɔrɔ min ko ala b'a ka masiri fɛnɛ don a fari la ka dan o yɔrɔ de la o kɔrɔ arijinɛ kɔnɔ n'i bɛ seliji ta i b'i bolo ko kana fo nɔngɔnkuru la kala fɛnɛ bɛ masiri don i bolo la ka taa bila fo o yɔrɔ la i sen fɛnɛ n'i b'a ko sen koli bɛ dan yɔrɔ min ko alahu taala bɛ masiri di ma arijinɛ na ko mun fɛnɛ bɛ dan o yɔrɔ fɛnɛ na ka da ka haramuyali ma diɲɛ na cogo min arijinɛ kɔnɔ alahu taala bɛna taa daga ye o cogo la a tɛ k'i ka fɛn haramuyalen arijinɛ kɔnɔna na o tuma la sanu ani warijɛ ani ka taa bila luwuluw la ani ka tila ka taa bila hali marijanɛ na ninnu fɛn fɛn filɛ masiri minnu don diɲɛ na yan
ka waso keni aye no ye ka farikolo yɛrɛ labɛnni a ye a dagara muso ye mais a ma daga cɛ ye. Cɛ ta kɔni hakɛ dɔrɔn pe mais muso kɔni olu bɛ se ka don masiri kama mais a masirilen muso de fana kana bɔ n'a ye ten a bɛ se k'i masiri a cɛ de ɲɛkɔrɔ n'o tɛ a ti bɛn abada munna ka da ka masiri min don a bɛ daga ye hakɛ dɔ kɔnɔ wa mɔgɔw de fana kan ka lajɛ mɔgɔ min n'a lajɛli ka kan ko bɛɛ t'a lajɛba ye. Nka n'an donna arijinɛ kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamin hali e ka dugukolo yɛrɛ i bilara arijinɛ so min na n'i ye cɛncɛn ye o cɛncɛn ye sanu walima warijɛ de n'i ye bɛlɛkisɛ ye o fana ye sanu walima warijɛ de i ka arijinɛ so jɔlen don fɛn min na i n'a fɔ an ka biriki ni simanw bɛ kɛ ka so jɔ cogo min e ta arijinɛ kɔnɔ o fana bɛ kɛ sanu warijɛ ani n'olu ani zaburajat ani yakut Allahu Ta'ala bɛ ni masirimafɛnw de kɛ ka so jɔ ye k'o d'i ma arijinɛ kɔnɔna na nka diɲɛ ta ni o tɛ kelen Allahu Ta'ala ye se k'i ye cogo cogo i ka diɲɛ so ti jɔ wɛrɛ la yan Ala ye se k'i ye cogo cogo e min ye cɛ ye hali ka masirimafɛn dɔ bila i farikolo la ni sanu ye o bɛ haramuya i ma kuma tɛ k'a fɔ i b'i ka so yɛrɛ ka ye walima i ka bolifɛn hali kutu Alakira ko alayhi salatu wasalam dumunikɛ kutu a ti bɛn an ka dumuni kɛnɛ ye warijɛlama an'a sanunama jifilen an kana ji min a la a sanunama ani a warijɛlama Alakira ye nin fɔ alayhi salatu wasalam hali a tasa min dilanna sanu na walima warijɛ kati bɛ an ka dumuni kɛ ni a ye ko ni maa min ye ji min warijɛ jifilen na walima sanu jifilen e ka ji solo la k'o min ko ji bɛ mankan bɔ i kɔnɔ jahanama kɔnɔ i n'a fɔ a ye jigin kan bɔ i kɔnɔ cogo min na diɲɛ na yan Alakira y'o fɔ alayhi salatu wasalam o b'a yɛrɛ an kan janto o la kosɛbɛ sanu bɛ minɛn fɛn fɛn na dumuni ti kɛ n'a ye wa i ka dumuni fana kana na bila a kɔnɔ ka da ka diɲɛ na ye a ti bɛn mais arijinɛ kɔnɔ a minɛn bɛɛ ye o masirimafɛnw de ye o tuma Allahu Ta'ala ko k'u bɛ donni kɛ arijinɛ kɔnɔ maana ni nɛgɛ ninnu na n'o ye masiri ye ka bɔ sanu na ani lolo na walibasuhum k'u ka donfini fiha arijinɛ kɔnɔ harir ko bɛ kɛ harira fini de k'u ka donfini arijinɛ kɔnɔ sini Allahu Ta'ala ko ye harira de e ma ye fɛn minnu haramuyara ma diɲɛ na yan Ala b'o olu de daga ɲɛ ta arijinɛ kɔnɔna na harira fana donni ye cɛ ka haramu ye diɲɛ na yan kira y'o fɔ an na alayhi salam a ti bɛn ale manton cɛman ka harira nka musoman bɛ se k'a don mais manton cɛman ka harira don k'i k'a dɔn o ye haramu ye o ti bɛn abada an ko Alakira y'a daga a ka sahaba maa damadɔ ye i n'a fɔ Abdurahman munna ka da ka waati kurukuru dɔ de bɔra olu la kurukuru dɔ bɛ mɔgɔ min na ŋɛɲɛ b'a la an b'a fɔ minnu ma kurusa o ɲɔgɔnna n'a b'i la ni i wɔsira fini kɔrɔ kaba a bɛ dɔ de fara a ŋɛɲɛ kan o tuma na kurukuru min kun bɛ olu la Alakira y'a ye alayhi salam n'u ko bɛ fini dɔɔnin don a bɛ dɔ de fara a kan a ko tuma baasi t'a la i bɛ se ka harira olu sɔrɔla ka harira don u kana walasa dɔ ka bɔ o ka kurukuru la cogo min ka da kan ni fini gansan wɛrɛ don a kan an b'a ye k'a fɔ dɔ bɛna fara a kan o bana sira fɛ Alakira ye harira daga o ye yan'u ka bana ka kɛnɛya n'o tɛ Alakira m'a fɔ kudayi u taabolo ka kɛ harira fini ye dɛ o tuma na ninnu ta kɛra dɔrɔrɔ de kama n'o tɛ a ti bɛn cɛ kɔni ka harira fini don a kana munna ka da ka fɛn don fɛn min b'a la ni a hamiyalen mais ko arijinɛ kɔnɔ wa libasuhum fiha harir ko k'u to arijinɛ kɔnɔ ka don fini k'i k'a dɔn k'a fɔ o ye harira de parce que harira yɛrɛ lasili gɔbɔnin dɔ de bɛ yen aw bɛ talen ye cogo min na ni kabut n'a bɛ fɛn garilama bɔ a yɛrɛ la n'a bɛ dimɔgɔw ni firifirinin minɛ ni a ye gɔbɔnin wɛrɛ de bɛ yen mun fana bɛ nin jurulama bɔ a yɛrɛ la a b'o de gulon yiriw la a b'a gulon yiriw la mɔgɔw kun bɛ taa o de ta yiriw la u b'a dɛfɛ o b'o de kɛ fini ye o b'o mun dɛfɛ nin dɛ o de ye harira ye nka sisan komi avancement nana an yɛrɛ bɛ fɛn dɔw dilan sisan harira bɛ ladege a fininama don ni chinois jamanaw lajɛ ani japon jamanaw ani arabu jamana ninnu u bɛ taa ta u bɛ na n'a ye o tuma na i bɛ harira ye olu fɛ yen an kɔni fɛ yan an ma deli k'a ye hali n'a bɛ yan an m'a ye nka nin dugu ninnu de la i bɛ harira fini olu fɛ yen ka caya arabu ninnu ka yɔrɔ ka taa chinois yɔrɔ ninnu ni japonais yɔrɔ ninnu na i b'a ye olu yɔrɔ la nka lasili min kɔni b'a la gɔbɔnin de kun b'a bɔ i ko talen bɛ nin fɛn ninnu bɔ a la cogo min a fana b'a bɔ cogo la a bɛ taa don yiri la o tuma na a bɛ jamujanba dɔ don mɔgɔw kun bɛ se olu ta u b'a dɛfɛ
ina fo gise dala be gise da cogo mi o kuma ale fana ta keteni o be soro ka labo ka ke arirai asugo ka cango sobe istabraqi ya doy dibaji ya doy khizi ya doy ni bela jire harira sugo ye ina fo jobe cogo mi na jonye miseni jognya kuma olu be cogo mi arira fana bo kalite cogo kelen mais amana ka sugo sugo adoni haram ya lendo cew kan jena ya mais arigina kono kanka do fini re de bina ta kay na وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن وقالوا كو أرجينا كنو ديونكو الحمد لله الذي تنوب مساي أذهب عنا الحزن مسامي دسكسي تكبو أنكا كدا كانتنا دو جهنم كنو ألك الدوما تنوب مساي ده أنصارا كسر جينتك سنجاب دوبي أنا mais an filɛ yɔrɔ min na sisan ala ye anw ɲina diɲɛnatigɛ sɔnja bɛɛ kɔ o tuma ko tanu bɔ masayi n'o tɛ adamaden ɲɛna cogo o cogo f'i k'i ka dusukasi ko dɔ ye diɲɛna yan yɔrɔ an ko maa min limanalen don o dusukun ma fantiyalen don a ti sɛgɛn sɔrɔ o kɔrɔ de ye ta de ka dɔgɔn ka tɛmɛ maa minnu bɛ yen k'u dusukun ka kalan waati bɛɛ n'o tɛ i fana bɛ dusukasi dɔ sɔrɔ dɛ hali ni muso m'i tɔɔrɔ e m'i muso tɔɔrɔ i den m'i tɔɔrɔ i ti ɲɔgɔn ma fɛn k'i la mun b'i degun sigi ɲɔgɔn fɛnɛ ma fɛn k'i la don dɔ i tɔgɔmatɔ la f'i ka fɛn ye mun b'i dusu kasi walima i ka kuma mɛn mun b'i dusu kasi an tɛ se ka to ɲɛnamaya kɔnɔ abada fo nin dɔ la kelen kɔni ka kɛ mun bɛ dusu kasi la s'an ma i bɛ dimi don dɔ kɛra cogo cogo i bɛ na dimi nka arijinɛ kɔnɔden ko dimi tɛ yen fɛn fɛn tɔgɔ ko dimi a tɛ arijinɛ kɔnɔden sɔrɔ nin yɛrɛ arijinɛ dɔrɔn de kɔnɔ dɛ n'o tɛ fan si tɛ n'o tɛ hali nabi ɲumanw dimina yan yɔrɔ an b'a mɛn ko alakira kun tɛ dimi alakira kun bɛ dimi f'a ɲɛ bɛ bilen caman yɛrɛ a delila ka dimi a muso kɔrɔ kalo kelen a ma kuma si fɛ a delila ka dimi saba kɔrɔ tile 50 ou su 50 a ma kuma si fɛ yɔrɔ an b'a mɛn ko mɛlɛkɛw y'a kunankunan tigɛ mɛlɛkɛ ma alakira kunankunan tigɛ bara alakira disi kɔni farala siɲɛ 2 mais mɛlɛkɛ ma maga a kunankunan na kunankunan tɛ yen walasa an ka dimi koyi a bi maaw yɛrɛ kunankunan de bɛ yen k'i dimi ayi an ka dimi ni kunankunan yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la dimi nin bɛ dusukun de la kunankunan gulonnen don biɲɛ de kɛrɛfɛ dumuni min bɛ kɛ kunankunan de bɛ ji dɔ tunu a la walasa ka dumuni magaya yɛlɛmali sababuya a bɛ ten mais k'a fɔ alakira opéré la don min na ko kunankunan bɔra a kunankunan ma bɔ dɛ o tɛ kumakan kɛnɛma si la alakira maga ma k'a kunankunan a fɔra de ko alakira disi fara la minan 2 kun bɛ mɛlɛkɛ ninnu bolo jibrayil ani mikael u y'o minan kɔnɔfɛnw de yɛlɛma alakira kɔnɔ ko minan kelen kɔnɔfɛn kun ye limaniya ye dɔ nin kɔnɔfɛn ye hikima ye kodɔn u y'o de yɛlɛma alakira kɔnɔ a ka limaniya ka bonya ni bɛɛ tɛ yen a ka kodɔn fana ka bonya ni bɛɛ tɛ yen mais k'a fɔ o ye kunankunna tigɛ ka bɔ a la ko de kama a ti dimi alakira dimina kosɛbɛ alayhi salam a dimina a ka dimi cogo n'anw taw de ti kelen ye n'o tɛ alakira dimina alayhi salam dimi tɛ yɔrɔ min o ye arijinɛ de arijinɛ don de filɛ ka nin duwawu doni tano bɛ masa ye ko masa min ye dusukasi bɛɛ ta ka bɔ anw kunna adhaba anna alhazan a ye dusukasi bɛɛ ta ka bɔ anw ka da kan dusu tɛna kasi be an sɔn tɛna ja be anw yɛrɛ ɲɛ ji tɛna bɔ tɔɔrɔ dɔ fɛ ko kuma t'a la o tuma na tano b'o masa ye na inna rabbana laghafurun shakur inna rabbana an tigi ala laghafur ko yafan masabado shakur wali ɲuman dɔn masabado ita kɛ ala ye fiyewu k'i bɛ taa fɔ i ka sara i tɛ sanu di ala ma k'alaw ta ala bɛ sola di ma abada an yɛrɛ ko bamanankan na ko ni maa min ye mugu bɔ ala ye k'a bɛ ɲɛɲɛ bɔ ye o ti dɔwɛrɛ ye n'i y'a kɛ ala ye alaw ta ala fana b'a k'i ye n'anw de fɛ yan i bɛ ɲumanya kɛ maa ye a tigi bɛ tila ka t'i lagosi o de tɛ fisiriwaleya ye wa ne ye ɲumanya k'i ye ka hɛrɛ caman k'i ye e ka tila ka taa fara ne juguw kan k'an kɛlɛ n ko de ye fisiriwaleya ye ɲɛnamaya yɛrɛ b'o cogo kelen de la o i bɛ ɲumanya kɛ maa min ye dɛ o tigi de bɛ taga bila i la tuguni yɔrɔ wɛrɛ la ni e y'o ye yɔrɔ min walima ni y'o mɛn i dusu bɛɛ bi tiɲɛ fo dɔw b'a fɔ n tɛ ɲumanya yɛrɛ kɛ tuguni a bɛ ten o a ti bɛn maa si ma e ka balo ye ne de ye e tun bɛ si ne de ka so kɔnɔ e nka n'a fɔra maa minnu bɛ ka ne juguya ne k'a mɛn k'e faralen b'olu kan ne kɔntoro la e ka ko bɛ diya ne ye o limaniya t'o la i bɛ siran ala ɲɛ o kuma t'a la n'i y'o tigi ye o tigi ka ko tɛ diya ye o e ma y'a Abubakar Sidiki maa minnu ye nkalon da Ayisatu la an tɛmɛra a walanda kan yan o maaw la yan k'a tɛnɛmuso den dɔ b'a la n'o ye Mistah
balma yasra bana Abubakar Sidiki cɛ Abubakar Sidiki de jɔlen don ni mista ka fɛn bɛɛ aka fere bona aka balo fɛn t'a bolo nka maa minnu ye nkalon da Aishatu la mista ka tila ka y'o tigiw la tuguni Aishatu dun ye Abubakar Sidiki den de ye ka gɛlɛn sa dɛ ne de jɔlen bɛ ne ka fɛn bɛɛ ye nkalon dara ne den na dugu kɔnɔ o nkalon yɛrɛ samaba k'a jɛnsɛn e ka tila ka yaala nin ti bɛn maa ma Abubakar Sidiki y'a mɛn yɔrɔ min ko mista fɛnɛ b'a la o yɔrɔ bɛɛ la a y'i kale ko wallahi n tɛ hɛrɛ kɛ ni cɛ ye tuguni tɛ fosi k'a ye ne de jɔlen don ne ka fɛn bɛɛ ye e ma se ka ne dɛmɛ n denmuso ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ fɛn bɛ tila ka fara juguw kan ka nkalon da ne den na n kun bɛ ɲumanya fɛn fɛn k'a ye n y'a bɛɛ tigɛ n tɛ hɛrɛ si k'a ye tuguni yanni ne fɔ ko nin kɛra Aishatu jɛyalen kuma min ka ban a y'a kɔnɔ Alahu Taala y'a ye Abubakar Sidiki fana nin yɔrɔ bila a la ko maa minnu bɛ yen ni Ala ye fusamantiya d'u ma k'u fana kan'u kale dɛ wala ya'tali ulil fadl fusamantiya dunkɛw k'u kan'u kale k'u ti fusamantiya kɛ maa ye aw fana ti fɛ ni Ala ka hinɛ aw la de wa ka taga a y'a ban Abubakar Sidiki ko wallahi Ala n bɛ ka yafa fɛ n bɛ fɛ i ka hinɛ na ko tuma n kun ye n ka hɛrɛ tigɛ a la cogo min n bɛ segin tuguni n bɛ n ka hɛrɛ d'a ma parce que olu ka ko ti maa ko ye o olu ka ko ye Ala ko de ni fɛn min ye Ala dimi dɔrɔn yɔrɔnin kelen o bɛ segin nka Ala yɛrɛ y'a dɔn mista nin ye baara min kɛ a man ɲa o de kama a ye kira bila ko ka gɛɲɛ 80 k'o kɔ la mista ha yɛrɛ nin b'a la fisiriwaleya man da Ala ye i n'a fɔ a man d'an yɛrɛ ye cogo min a tuma arijinɛ kɔnɔdenw ye Ala tanu kosɛbɛ an tigi Ala ye yafa masaba ye wa an tigi Ala ye wale ɲuman dɔn masaba ye na الذي أحلنا دار المقامة من فضله ko masa min ye dunmɛ so daga anw ye min fadlihi ka bɔ a ka fusamantiya la dairal muqama nin ye sabati so de ye dunmɛ so do anw ti bɔ yan masa min ye arijinɛ d'a ma n'a titiri foncier maa si tɛna baga i ma k'i ka so jɔ n ka parcelle kan arijinɛ kɔnɔna na waati bɛɛ an bɛ tribunal la waati bɛɛ an bɛ domaine na waati bɛɛ mairie bɛ min ka dugukolo feere maa 10 ma ɲɔgɔn fɛ bɛɛ n'i ka papier bɛ ɲɔgɔn na o ye diɲɛ de ye yan yɔrɔninw ti bɛrɛ ye an bɛ ka ɲɔgɔn faga an bɛ ka sinjiw tigɛ a kama yɔrɔ ta nin ye kabako ye dɛ an si ka dugukolo tɛ an bɛɛ mana sɔrɔ yan de ya an bɛɛ nana dugukolo nin sɔrɔ yan nka o dugukolo nin ye sinji hakɛ min tigɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ yan dan si t'a la a ye balimaya hakɛ min tiɲɛ yan dan t'a la a ye silamɛ hakɛ min bila u k'u datigɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn juguya dan si t'a la ka kɛlɛ bilen ta k'a sigi nka o tigilama san damadɔ e bɛ sin k'a melekele ye fini jɛman na a sirila fini min na k'o tɔ meleke a kan kɔrɔ a bɛ barangali lase sita ye k'a sama ka bɔ nin dugukoloba kɔrɔ a ka soba nin ka taa lada siburu ɲɛ kelen pe de kɔrɔ k'a sɔrɔ a ye jahanama lase a yɛrɛ ma ni hɛkitari caman ye nka a salen su tɛ don hɛkitari nin bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ siburu ɲɛ kelen pe dugukolo kɔrɔ wa i bɛna taa da o yɔrɔ min na o de ye ka titiri foncier ye n'o tɛ nin tɛ o e t'a dɔn ko n'i sara don min i ka titiri papier périmera o y'o périmere de e tɔgɔ yɛrɛ t'a la tuguni i denw don olu bɛ sa olu fana denw de b'a ta nin bɛɛ bɛ sa jɔn bɛ yen Ala walillahi mirasu samawati wal ard san tiɲɛ ni dugu tiɲɛ a bɛɛ ye Ala de ta ye yan bɛɛ bɛ san ka ni dugukolo to an nana sɔrɔ yan bɛɛ bɛ an kɔ don a la e bɛ sa ka fɛn min to i bɛ sinji tigɛ a kama mun na i bɛ balimaya tiɲɛ a kama mun na e yɛrɛ b'i ban ka seli alimami dɔ kɔfɛ ko ka da ka ko kɛlɛ bɛ ni mun cɛ ko alimami masurunyama kama tiɲɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sin ka bɔ ni dugukɔnɔ kuma ye k'o don misiri yɛrɛ kɔnɔ ten nka misiri dɔw ɲaamina dugukoloko kɛlɛ fɛ dugukoloko kɛlɛ k'o kuma ta k'a don misiri kɔnɔ fo ka misiridenw yɛrɛ fana dusukun fɔ ɲɔgɔn a bɛɛ bɛ tila ka sa tuguni ka dugukolo min to yen arijinɛ kɔnɔdenw ka kuma lamɛn Ala tanunen kɔfɛ tila ka Ala waleɲuman dɔn ko masa min ye dunmɛ arijinɛ daga anw ye dunmɛ arijinɛ an b'a kɔnɔ ko Ala de y'o daga an ye n'a ka fusamantiya ye na لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب لا يمسنا فيها نصب ko sɛgɛn tɛ anw sɔrɔ ni arijinɛ so kɔnɔ wala yamassuna fiha min lughub sɛgɛn gɛlɛn wɛrɛ fana tɛ da anw ka arijinɛ nin kɔnɔ yan a bɛɛ ye sɛgɛn de farikolola sɛgɛn hakilila sɛgɛn ko tɛ arijinɛ kɔnɔna na nin tɛ yen Ala tano b'i ye koyi
e ka nin soba di anw ma an dan bɛ nin so kɔnɔ nin dugukoloba nin nin yiriforoba nin cɛla nin jɔn hakɛba nin muso camanba nin ala ka nin mɛlɛkɛ hakɛba nin bila an ka bolo kan o ka baara k'an ye an yɛrɛ t'a dɔn sɛgɛ ye mun ye ala tano bɛ ye koyi ni arijinɛ kɔnɔdenw ka wale ɲuman dɔ ye ka ɲɛsin ala ma ko sɛgɛn si tɛ anw sɔrɔ arijinɛ kɔnɔna n'o tɛ hali ni denw y'i bolo bɔ k'i kana taa baarayɔrɔ la an bɛ dumuni ni fɛnw ta k'a d'e ma sɛgɛn t'a la wa hali dumuni yɛrɛ kuma dɔ la i bɛ segin a la o i bɛ segin a la nka arijinɛ kɔnɔ nin si tɛ yen hali i ka to so kɔnɔ dɔrɔn ka to ka bɔ i ka salon kɔnɔ ka n'i sigi du kɛnɛ ma ka bɔ yen ka taa ɲɛgɛn na i bɛ farikolola sɛgɛn sɔrɔ hali ni ma nin si kɛ a bɛɛ k'i sigilen sɔrɔ i nɔ la ka daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ i sigilen don yɔrɔ kelen sɛgɛn bɛ tɛmɛ o kan walima i ka bila taama dɔrɔn na sɛgɛn tɛ tɛmɛ nin si kan n'i dara n'i kɔ jara i b'i da i kɛrɛ kan n'o jara i b'i da nin bɛɛ ye sɛgɛn de diɲɛ yɛrɛ ye sɛgɛn nin bɛɛ ye sɛgɛn hali dumuni dama maa bi sɛgɛn sɔrɔ a bon ale ka dumuni buruburu bɛ don i ɲɛwo ni ɲɔgɔn cɛ kala yɛrɛ kɛtɔ k'olu bɔ n ko kala bɛ turu hali timi na kuma dɔ k'o sɔgɔ fana tɛ sɛgɛn dɔ ye walima dumuni mɔbali b'i da kɔnɔ ɲi yɛrɛ fana bɛ mɛnni min kɛ o kan a ba k'a ɲimi a tɛ ka magaya o fana tɛ sɛgɛn dɔ ye nin si de tɛ arijinɛ kɔnɔ ko ala ye arijinɛ kɔnɔ denw lafiya ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn tɔgɔ k'a fɔ ko sɛgɛn ko nin si tɛ yen o de kama don dɔ jibril jiginna alakira kan alayhi salam ko ala ko n k'a f'i ye k'i ka khadijatu fɔ ale a lamɛn dɛ k'i k'a ka foli lase khadijatu ma o y'a sɔrɔ a bɛ ɲɛnamaya la wa n'a sara n ye arijinɛ so dɔ labɛn a kelen pe de ye n y'a jɔ sanu ni lolo la ko sɛgɛn t'a kɔnɔ tɔɔrɔ t'a kɔnɔ an ba khadija ka ka arijinɛ kɔnɔ don fɔ ka jigin direct la alakira kan ko k'a fa ye alakira y'a fa ye muso filanan min bɛ yen n'ala ye foli bila o fana ma o ye ayisatu ye don dɔ jibril nana ko k'a ka foli lase ayisatu ma alakira y'i kanto ko jibril ko k'i fo a ko alakira n fana ka foli ba ye olu n'an ta ye baara ye olu ɲɛ b'a n'an ɲɛ t'o la o y'a sɔrɔ jibril bɛ so kɔnɔna yɛrɛ la ye olu ɲɛ bɛ anw na mɛ anw ɲɛ t'o la hali an ma foli kan yɛrɛ mɛn mɛlɛkɛ bɛ jigin alakira kan ka wahayu jigi alakira de ɲɛ b'a la ani muso min sigilen bɛ ɲɛgɛn kɛrɛfɛ o ɲɛ tɛ mɛlɛkɛ de a ɲɛ t'a wa kuma min bɛ fɔ alakira kelen bɛ de tulo b'a la mun gunnen b'a la o tulo t'a la ni si t'a la o tuma na ko ka foli lase o fana ma ka da ka ayisatu fana ye musoba ye ala yɔrɔ foli bɔra sanfɛ k'a di ayisatu ma k'a ye foli minɛ mɛ alakira o ɲɛ b'a n'a ɲɛ t'o la foli kɔni kɛra alhamdulillah mɛ an ba khadija ka arijinɛ kɔnɔ so a fɔra ka sɔrɔ a ma sa a bɛ ɲɛnamaya kɔnɔna la ka nin bɛɛ lajɛlen natigɛ alakira ye alayhi salatu wasalam wa hali ne ta ma fɔ e k'i jija baara ɲuman na n'i donna kɔnɔ i k'a dɔn i fana tɛna sɛgɛn ye muso ɲumanw bɛ d'i ma jiw bɛ d'i ma gulɔw bɛ d'i ma nɔnɔ bɛ d'i ma di bɛ d'i ma nin bɛɛ k'a d'i ma ka sɔrɔ a lasili tɛ nin fɛnw ye n'o tɛ misi tɛ yen k'o bɛ biri ka taa d'i ma o n ko nɔnɔ kɛnɛ kɔji de bɛ yen misiw bɛ se ka nɔnɔ b'u yɛrɛ la fo ka woyo ka kɛ kɔji ye walima di yɔrɔ wun tɛ yen k'a fɔ k'an b'o labɛn di de ye ko di ka taga a ka nɔnɔ da ye an k'o fana di a ye di o kɔji de bɛ yen wa gulɔ fana kɔji de bɛ yen a n'an ka gulɔ ninnu tɛ kelen ye dɛ ka ɲɔ bila n'o kɔrɔla waati min sɛ min sara ka mɛn k'olu ɲami ɲɔgɔn na olu sɛgɛw ni o pɔsɔnɛw k'o kɛ ji ye k'o d'e ma gulɔmina yɛrɛ mana k'a dafa k'a ɲɛ tugu fɔlɔ k'a ɲɛ tugu ka kunkolo firifiri ka da ka fɛn jiginna kɔnɔ mun n'a ti fila ye o ye diɲɛ gulɔ ye yan kiyama ta n'o tɛ kelen dɛ kiyama ta i b'o min a kasa ka di wa khitamuhu misk ala ko a laban ye misiku kasa di nka gulɔmina i b'a k'i da yan kasa jugu bɛ yɛrɛ tɔɔrɔ fɔlɔ e ti ɲɔ gulɔ nin na wa n'i y'i jɔ a dilanyɔrɔ la dogo dɔ k'i ji ko mɔgɔw de bɛ nin min a bɛ masaya segin a la capalo k'i jɔ a dilanyɔrɔ la ɲɔ bɛ toli cogo min ka tila ka sɛw toli k'olu ɲami ɲɔgɔn na fɛn o fɛn bɛ yen ko ɲuman don tɛ k'a la a bɛɛ ye fɛn kɔrɔ fɛn kasa bɔlen olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ji d'a kan k'o fana bila minɛn dɔ kɔrɔ ka sɛnsɛn dɔɔnin o ji sɛgɛman n'o ji kumunenw n'olu de farala ɲɔgɔn kan sa filen kunkurunin bɛ bila o kan o bɛ feere i ma walima i donni nin ka bɔlen i bɛ dɔɔnin ta a la k'o bila i la e t'a bɛɛ nɛn salen na wa nin fɛn bagalama bɛ bɛn e da kɔnɔ k'e nɛn bɛ ɲɛnamaya wa a bɛɛ nɛn salen don fasa bɛɛ salen mun na fɛn ba ka min mun n'a ti fila ye
gloma ine ni ya yi den da do kai kana danga ko ala ka bo globo do kai abu hurairah ya la kale ku de la ka glomina do mine kana di ala kira ma alayhi salam kay glomi ala kira ko ya gushi ku ya gushi ale ya kontie ku busanya binani de kira o clara gushi la yoro mi ko do dimine ye kanto akhzakallah kala ki lebu ala ki do ala kira ko aw kana shetena deme o balma kande naw ya gushi ka bo ya bani akana fa ala kande abi do de kala ka bo shetena bo abana tsumana bi do de ki tani ala ka bo shetena bo no te gloma ina ala rebe fe mi bo re kan ga hina minawo ani ya mi ti haklela i modin flow ni do mi kulonge la fambe glomina bi jo jama chela bitanda ka jalamine bi nyegene ke damne ay fem mi yatima kono yoro ni jimi o se ka erfla ki kono sita jalamine na ngani glomi militi damodo dron adona chogo mi faka bot no teti lafia ore kama do bi jalamine halu ka kulushire la atetu kono fem mi be odi ba la telia iba mi yoro mi na yoro ya tali bi jode ka belabo ali kare kono mogo be mogo tiya kasra tal abe boka bi wururu jiwla tamatola ale rebiki pamfe kuna ko jibe ka soro foshiti ni be bala o kadaka ta hakile rek foshita keni glot gloma ene ala kira ko alayhi salam ko kujugu be ba ko de gloy umul khabais ko siga o ba do munakira kujugu be bayo sabo ko ay ako dondo musoddo de ala jomba do temetola to ko kawede karamo tede ala batola de kunno me akalanente kama go bala aketo ka muso yere ka wulili jebi ba do ka kalanene punte kama go bala ay la muso no fe fa ka so sanf ete muso min do wali muso ka ma go bila dina kirila itugura ku dono sodo kono ayo so o tara so yere kono ayo so iri wayad do la fuso wolonfla muso baga bedda tu datu fokata se muso yere ka sokono nyangono yere masa ayisige muso ye kanzo ko dina yini ngalite ne bolo yande fen saba de bembulo me fe ki nyana te ka kelengal ni makelenta wala ni ba ma bembulo dangun ka kule kina na bingaya ere ba do etika so ibene de fe ya mako be dal kada ga muso ka fere ka jugunde aka kili to were la de ala kira ko alayhi salam wali cheni wali muso te langulo ya yorola ko fo shetene ka ka sabanay hali ka fo ye kra mogoy na ka to kan kalanga sokono muso kele ekele aka salon kono kana sonda eki jija ni mogo doka yeye bo ni ya bona ka sigira kande tuma ala kira ko alayhi salam kana langulo nyani wali muso shi no kera dro ko shetene be ka sabanay ale dona muso no ka sura nyini ngalite abi fe ka chela jarabide ako fen sabadi be bi nyana ta denrani do dalen flay ba fa wal may ka glomi wal may ka senere magina ni sabako ni ibi nyana ta ala de ni mi nyana ta ni na ko ni me kulesi sakina na binga ale re alla jeni shite fe no may kam mo fa ka sura ma fa li ke ni denrani fitini men fa mo kama ay mo ne kana ka kila ka glomi ci glomi ne bebe ne do dugo ko na ya ko nyekra mo nyala batulay ne shule manaye fane bare sale wal maka jene yake jene jurum me chugo mina ne be se kan ke ko muso ya fay na ko ni makelenta ali bi dayele saka mo weli akam yoro fem mango alla jomba ye katime leboka abisran femi ye katime fembe ka we lebudi abisran ye karamo kere alla je femi kan mo wale re bolo o ye glode ase jene shin kelen be chogoti kama fene fa be chogoti ijonga glon ni ye glomi ni yenda ni snora ni globoro nyala mbiteme mo shiti bo kalam ale yo munta ko kano jawde kunga jugo katime toni rebeka ore ka jugo nay ala kraw kay glota yo mi kabna yo glomi ka baro bora hakleka iya me tenin kede ibe hakleka enya bali munu na ma farabala ka marfajo mo wala ki faray ka mutuni ka abena chama ba hakleka ne wa emma be ke hakleka ya da madinyo ko fagata wabi worono wal makka dabwa kama mafushike ka bula kudro ka murutural mu be fendo de kunu ibe frase do de kunu ka blon mi ka sigarti do uta munu bi boy hakleka wala sai kana sran fiu a chama betene o ka baray nun da mawde kay glomi blon mi na yoro mi abora hakleka kabira hakleka yoro mi na yemuruta de reni ne kay ofa aya damno la ro ka sungo fa musore ko ki nyesho ma
o ye jɛnɛ min ɲin'a fɛ k'o tɛmɛra ni muso ci. Alakira ko ko gulɔ kɛra sababu ye a sina ka tɔ fila nin bɛɛ kɛ ten. Ko de kama gulɔ kɛra kojugu bɛɛ ba ye. Kojugu bɛɛ b'a don. Hali an fɛ yan maa bɛ minɛ jɛnɛya la ɲɛmɔgɔ kunda a lebu ti bonya ten. Mais n'a sulen yera bɛɛ da kan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn a la. Alors que jɛnɛya fana juru man bon n'a ye ka bon n'a ye o. Parce que n'i ye gulɔ min lajɛ i ye furu kɛ i ma furu kɛ busanya 40 nin. Omar de y'a kɛ 80 n'o tɛ 40 nin. Nka i furulen mana jɛnɛya kɛ n'i bɛ bon fo k'i fa. Hali cɛgɛrɛlama n'i ye jɛnɛya kɛ busanya 100 ba yɛrɛ a ka bon ka tɛmɛ gulɔ min kan. Nka gulɔ min yɛrɛ o lebura ka tɛmɛ ale kan. L'Amérique jamana na san dɔ la o de la ka ban ɲɛmɔgɔ dɔ la k'a sulen yera. Ka sɔrɔ bɛɛ bɛ gulɔ min. Mais ale sulen de yera bɛɛ da ka mɔgɔw banna a la. I b'a yira k'a fɔ fɛn ɲuman tɛ dɛ. Mais nin ye diɲɛ ta ye n'i y'a min i bɛ su n'i y'a min i kunkolo b'i dimi n'i y'a min kɔnɔdimi b'i minɛ n'i y'a min fogofogo gulɔ min na baasi tɛ sa ka sɔrɔ fogofogo dimi walima biɲɛ dimi ma sɔrɔ. Nin dɔ la kelen kɔnɔ a tɛ kisi a ma fiyewu. Ka da k'a ye alikɔli hakɛ min o baga de bɛ tila ka wuli a la. N'a y'a minɛ a tɛ furakɛ a banna. I m'a la dɔ ye o b'u to denmisɛnninya la yɔrɔ kunsigi bɛɛ bɛ sin ka o jorolama bɛ sin ka turuturu a kun ten. Kunsigi bɛɛ lahala bɛ yɛlɛma. Alors que o b'a min de ko k'i to a kan k'i farikolo bɛ ɲa mais a bɛ tila ka kɛ sababu ye k'a bɛɛ tiɲɛ k'a bɛɛ halaki. Wa cɛ dama tɛ anw fɛ yan bi hali an ka pogotigiw b'a ka gulɔ min. Pogotiginiw dɔnkɛyɔrɔ la i bɛ taa boisson sucrée ɲini i t'o ye a bɛɛ ye gulɔ de ye. Maa min yɛrɛ bɛ sukarolama ninnu min e na kuma ma mɛn o fa ka ye de i bɛ kunama ninnu min. Kunama ninnu ne kɔni m'o min fo sukaroma u b'a dɔw yɔrɔ bɛɛ la ko nin tigi bɔ kuma man bɛ burusi kɔnɔ ka na parce que u bɛ ɲɔgɔn dɔn n'o de ye. O tuma na u bɛ muso kunda a bɛ cɛ kunda a bɛɛ kɛra gulɔminɛ ye. I ɲɛ b'i ka denmisɛnnin caman na yɛlɛ la a yɛrɛ ma gansan tɛ koyi. Ni fɛn t'e kɔnɔ fɛn ma k'i la mun b'i bila yɛlɛ la i yɛrɛ ma ye. A caman ta ye o de ye u ka yɛlɛ ninnu u ka lahala ninnu ka bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni lahalaw de ye. O tuma na ninnu ye fɛn ye mɔgɔ kan k'i janto fɛn mun na ka da k'a cɛ ka jugu. An bɛ dugawu de kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a nasira ma. Fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'an bila a la ala k'an bɛɛ lajɛlen fana kisi k'an kunnadiya ka bɔ a la. Nka nin gulɔ ninnu alaw ta ala ko arijinɛ kɔnɔ nin bɛ d'i ma nɔnɔ bɛ d'i ma di bɛ d'i ma i bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'i to arijinɛ kɔnɔna na. Na. والذين كفروا لهم نار جهنم. والذين كفروا لما من كفر يرى lahum naru jahannam ko jahannama tasuma de boluye nyata la uti kelen nyumankela olu karjina kono na folen fle ala be bonya min duma masrila ani ala bina joroba min takaduma ni arjina kono de unta bana soflana mawbe we jahannama kono nay soti sabaye o fladama ko mamun fene kafir yara ko jahannama tasuma de bo tigila mawe na لا يقضى عليهم فيموتوا لا يقضى عليهم كاتي كوتيجي وكا فيموتوا نوبسا وبايرا سياتين وسياتي لا جبتي كوتيجي نمبر فوكو ساراتي ساي لا جبتوي كوتيجي جينا يا مغبلرا كي لا جبا تشوغو تشوغو نيا تيجي لا جبا كا تورتيري نا تيجي نيمبينا درون هل ني شولين ايبل لا جبا لا جوي zabana ay be shule ko shiya na janama tatitene janama kono dembe la jaba kal la jaba tasuma ba fari be jeni ala be klaka far ko wera funti o yoro bela ko bla doni non ko la jaba ti ko tige no be kaka saya sobe saya tew dongo do la jaba so ma ibala ula fe ibala sankalo tan fla samba kelente million kelente billiard yeret ebel la jaba konin kono ni ne kera daga bada yi dalay sa ati kotige ati bamfene na wala yukhaffafu anhum min adabiha wa qul la jaba la je o jana mal la jaba fene ti fege ya wuka wala idone allah taala ka san kono kalo kele ko ke sanji de ka shuru aw ka jahannama konay o sanji ka o ka tasuma bɛɛ faga aw ka to nɛma kɔnɔ ko kuma t'a la dɛ walima ala k'a fɔ jahanama yɛrɛ ma a dɔ bɔ i tasuma la ten sa ni maa ninnu ka kule cayara k'o fana t'a la walima bɛɛ donnen arijinɛ kɔnɔ nabi ɲumanw k'u fara ɲɔgɔn kan an ka taa ala deli a ka hinɛ ni maa ninnu na nin kelen na o t'a se fila k'o fana kuma t'a la
numbo gar jina sokono afna baw ka janama kono sokono kol la jabati fege ya fiyo kati fege ibn abbas ko janama kono de ka to tasuma chela abe kulela ale rabaka ala dele kalau taala ka inana ko ka boya samba biduru abe kulela u bele jile hakilla tigele kala ya fam masai wira bulo kala bina fam malikim janama gardiye nunu ka tasuma fagati u ka kule chara u ka bondala ko te kada abo kulela yoro mina kabisin ka fawiyete ikhsaw fiha fala tukallimuni ayaw nemina konay ayaw dada konay mashikana kuma ibn abbas ko koni dakurunya kelen ka jugu janama dew ma katime samba biduru tasuma jeneka koni ka jugu ma katema ase ne jigila tigedew ere jigidale mala ka kibina bo watimi kayaw nemina kono mo shikana kuma fanya tukoni ni ka gelen sa ibo somin kono tasuma dibe mife salu taala ko ka ji hamimunde ni ajori dala kabe nyeda jini yashwilu jo kabe nyeda be jini ni ya jimi ka damine kana fo katabla laslin laba fon fen bi kono ababbe noni ka be yele ka be labo jahannama tasma ajiwti se kami adomini ti se ka ke hatta jahannama kono de on yere mana jini yoro ni sogo blata la sa ni tasma mena ibe jido yere bole sogola janama kono de mana jino ji sala sala min be bola kuma do lo yere be klaka segen ka duma sugoni koko fanami ibeni bemi tugoni annew ajelisu abashi ni bebe klaka dima ke ka wazakunu be ta'amul atib ni yo kida kaba we baga posona de be kono ala karaka di sallallahu alaihi wasallam zakumu yiri ni ya tige jimi be bo yiri tige yoronina o ji no tonina du kolo sanfe foka jiyan wuli ko sene ke fen shitenya du kolo kan sokole zakumu yiri den ji mana tole me o zakumu ko de beta ke janama kono de on ka domine no te ni alla je ni tasma do nan ka yiri fen fenaya abebe sa me zakumu yiri yere ju alla sili be jahannama de kono aben e yiri mi yere poyira jahannama kono tasma bo faga tugune yo bamano ga kuma ko ni tasma wulila ay jikala ngani tasma mi wulila ji chamancela jibe ko la tugune yo jite ko la de yiri mi poyira jahannama kono tasma to yiri fa wa dabora jahannama dim uluka dumini ne kama yoro ala ko kala yiri de ka kungolo keleme ko shetene kungolo a yiri de nu u cejugu ya be ko mi shetene yoro an shima shetene ma be ba do fenche nyuma ko nite me jahannama dem ka yiri den ka keme ko shetene kungolo be choma ni be fa kunye ka bara do le kay be kishi ka bota suma ma choma ko wa mamunu be ko kafrira ko lu be jahannama kono jahannama la jabati tige nu be sa wa kala jabati fege ya u kam fene na كذلك نجزي كل كفور على كوني تشغو دي لا كلبه فسر ولا بسراتا ما منو كرا فسر ولا كا بسرا بني تشغو دي لا على الابو اسني فسر ولا يرى لا مكبا سرا ورتي نينيت كفريه فسر ولا يدي كان دو كلو سنفه كي با على بت ايركي كان علام ان ليك كلكتا سجود بي على تناي على كدام في وكاكي كالي كسر على دي ادن كي بلايا أن تجعل لله ندا وهو خلقك كنت ما يكره في سرولي كذاك يما بسوك علي كي سر ديني نو كره جهنم كونو دوي نعم وهم يصطرخون فيها كوكو تو جهنم كوناي كوكلي كان بي فاني دي سيغي نيو ناوي نيو سر جهنم ما مالو يا تعالى ده ندوم بي اي جونغام مانغان سولو o ednya de a nsigi nyogondo bia no ya ye ko ne be kulela be kema do ayda hali say be nyede la ya ni dona jahannama na aw be kule joyere kule kanka boni jonta e mashita deum ba ka faw ba che ba ka muso ba ka sigi nyogon ba ka ku be kule de la jahannama ko wa naw kono ci kan fa na kule ci kelende aw be zafir munke ani shahiqun ko fa na ci kelende ro Allah taala janama kono denka kule kanke ko falibe kashambulo ya jogomi aka kule damine na laba shimandi falita janama kono den fana tabe tieni
aw prenkan kono bara cikan aw yɛrɛ mankan aw be kulela dɔrɔn jahanama kɔnɔna na hali ka dani ma e kan ka ala deli i kana se miso kɔnɔ so duman tɛ na ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل ربنا كجانا مدون فنا على وليا أنت يالا أو نبو نسوني كنو نو كرام من بار نيومانك أنكم مغا بار من كانت سيغو كان سيغوني كوي غير الذي كنا نعمل أنكم مغا بار من كانت جينا ننصر كانت سوكا eka an bla kana ya mai ibai sisa ante se go bara jugo kan tsone abega kuma be fore yo kuma be chidon nana nabi nyuno nana aywa inyama dawro ka wonu noro blo kumara ala ire katta machine kaba ko sur bele dilen kay e maso ya beke galoy e sale ki flika la jawa kono e ayna bokoy nayne labo chiena ni bara jugo min kan se go ka ko janama kono dew meni ne fo anti yala e ana boni so kono koy ni am na bo kam bla nyana e kam na jebañ ni yalla jaay am tini ñogom bara jugu wore ke tsugoni fiyo kanti sigaka na awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru awalam nu'ammirukum Allah ta'ala ko yalla ne mashido di aw madu ko sanf aw lay maki retashi mami kra retashi bay kawtu diena ya ne masando dawma don ngelaw ko sambinani me bioro biolonvla ba kra ka manton shititi mawluka o me binani soro kawa ya dama den kelen shi soro de ro ci de oni nabi mo be ko me ci ku shito sambinani de hatta yablugha shudda ko foni sera ika inshidadula noy akili be sabati watimi ni sera otumalo wati ode sambinani kayele wal makaji otumalo sambinani ni osoro kaba ko daluti ro ala kira ko alayhi salatu wassalam ko na ala shidi mawma makishi se sambi worola kullu jura fotina ala chetuma sambi woro e osoro kiyamma etita fushi falay ni ayi masekanike ala ni nini ne kondo kullu jurati bo e adamaden keleni klade shi sorotaw adamaden kelen shi sambinani e klara kam ga wara sorotu goni ka faraw ka hal say baga munyini kullu juro shitina alaci bo ale reta da na biworo fitini min dara ka way sabay ali sallahu taala ya dema fe biworo vla dugoye ado ye bi sabayre kolo kari no bela jere na halisa kuma baka kafa ka sabala baneno sabalima obey ko dalutini ala che nini yeral no yeral o emuye kadaka Allah taala shidima ko Allah taala ko yala ne ma shidodi awma ka wogati dodi awma furancela e yere hakili jigi babese ka yere hakili jigi shimin kono o makewa aha awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa alako yala ne ma shidodi awma hakili jigi babese ki yere hakili jigi ni munye o shi kono waja'akum nadhir ko wa papali kala fene nana no ilasrani kala ko fene nani maki to nyina ma ya kono ya an-nadhir do ba ke ala kirere sallallahu alaihi wasallam do ko ay ko shije ne shije ko ni kuna kaba bana ka shije ko tede walma yi fendo ki kungolo la yi kunsigi doje ay koro yere ka shije ni eyo ye kaba esge chide were be mun kange hakili jigi sayala katimo kawa otere marasa ya chide nana walma shije walma bana kotige bali do yi soro iti hakili to yere la bana baga furaga atiba abaga furaga atiba iti jantu yere la abon na lendo goy ni eta mashiye de yake hakili to yere la bana ye oye shije ye oye saya min baka ki krefe wati be ko fene yayi kafara krasa o ka alayhi salam waja'akum nadhir qala ka papali kala nana ema enya bala yikun sigu jera bu mushu jera an sey bigere marasa ro yere nege ko de bam ve be do yikun sigi jelen do bu mushi jelen no bela wati be fina de ba bulu ko kola ko mo kana na fakale konolen
e ali ma ma fay korolen folo e kumbi pankugo min kuna ni desero la yere tina do ko to ti koro la tugo e do ke tin sade e ma ka fu korola ni ma korona faj mere be ni na de beta do bunya be shije ka aka fay korola o be bunya mi so ani dem seni ka bunya o ye kele ya imana ta jien fanwo fanfe bunya mi be shije ka o nyogo na ti dem seni ka attack wal islamiyya sirafe ala kira ko alayhi salam ma sababe angu bunya o ma sabala ay shije fa kanka shije bunya an ali sala ay shije de ma iri bi tan nun vi ati jenge na fiyo rali do bi kele ke ya ko mo kana fale ma ko mfa karsa wal man bakarsa iben ko ni dayo e de un soro i de un flambi gi wele ko fa wal ma o sala kele la ne yere ne gen ko de ani ki yere to jien bula li sa jien ka kulangela e yere ba do ki do ke kaba me ka take ka de un take ka mo de un take hali sa muso goroba kelen kelen be u korolenti alu sa were nyana a ci goroba kelen kelen be hali sa makaro kasoro na do shi fori ka ba ko dam me tabdo akalla halashi la ko mo kana na fo kale korolen hali bar nyuma ani alla batu ita yushila hal sale baga korowere de makono kona korolo la na ele ma misri ka sambi oro ali sayma koro ala kana ko ali salam alekam mantu fanchama bi oro ni bi wolon vlani nyonche kabene bi woro katabla bi wolon vlala atite ma kawo e kale arajo la me bayi communique wati mamun mbaka sayi ku shilaje e ka bishigintigi jatala ni bi wolon vlatigi na bayi ka damre mugonduru bisamani ndamado binani katabla bi wolon vlala bana kreni kuma folo mawde kumbe chama so mawti chama so ye binani soro kaba ya da maden da falen shi so ala kam mugan faraoka fuka klaka dore faraoka yere marasa bana de ko wa kullu lasrani kelan nana atigila mama na fazuqu aw ye jahannamani nenay fama li zalimin min nasir kodde batti yere kuntonyo baye ay to akonay nyogon jelaki bane ayo tute kuma ba foroti yai aw be tasma min kono ay la jawani nenay wa mamnun kersobi ko yere kuntonyo kodde me batti enala mama min deme kiyama kene ka joni bi deme e krama surona doni gay e rema kishi ka boni shile ki re jahama kono e bodati tugolende note kabini kiyama kene ka ala ba fa ya faradoma nya fi ngudire ni do bi surona doni galu masawi ala be ya fawluma meleke re ba fa ala mai nun toy olu do be toy ala kira de bina surona doni bake ala be chamon to yola janama kono dew re doni ko fe janama kono ka ba ko ala re bi bolo fatta suma kono dewna no ye jinaw ni adama dew ye chefla ko lu la bon e ngani be gere masura shila halala yere ka grasi ka bolo fa chefla e mayo fenena o tigi de bo kono isa kunda e boli shito sala o di khalidina fiha abada ko de be dumia kono o tigi la mati bo o lu chaman tabeti allah taala ko aya nene ay jahannama nene amunu kumbaka yele bona keni jahannama ko kumai ay twa kono ya ka nene ko de me bashiti awla mu'mina awla na inna allaha alimu ghaibis samawati wal ard inna allaha kanga do ka fo ala alimu ghaibis samawati wal ard san gundo dombaye alay ko dugu fene gundo dombaye alay san gundo fen be san kono ala ba bedo dugu kolo fene koro gundo fen be kala de ba bela geleno note dam fen shiti mumeni bedo san kono ko yi ko don dugu tay to dugu tay ko don san tay tinani do armaden gadani do nen do ro fitini ndronde ro fitini e aba go dugu kolo wolon bla an yali folo yere teme folo ama folo teme wa mashima fi folo katara se sangolo yere nere tra se sangolo la kuma tal kadaka ipana chugo dando de bilay ni temero kan ka ba isale salu taala ye fendo de glan ko blaye kan ka nyana mayamun kono pili bi pankata o fenu numbe do baye bolo de kata erebe se ro do la ni nakile ko kuma taala o isale olu be hal planeti do be olu ni dugo kolo kasru oxygène intaka ni be yele ni tabetade wala sey kan nakile nasru ngara bana do ibinade no to isale ni o bala mo be sangulo ko kuma fo la
sangolo kumata san gundo don baye ala ye ko dugu fana gundo o don masa ye ale ala de na innahu alimun ko ala ye doni masai bi dhati sudur ko katime disitigi yɛrɛ disitigi ala be mundo kono ko la ko yɛrɛ ta parce que yani fɛn ka jigi kono ala yɛrɛ b'a dɔn mun bɛna jigi kono a bɛ jigi kono waati min n'a jigini kono i bɛna mun de kɛ ala bɛ nin bɛɛ dɔn mais n'a ma jigi yɛrɛ kono i t'a dɔn wa ko fɛn min b'i kɔnɔ ala b'a dɔn ko ka tɛmɛ i yɛrɛ kan alimun bi zati sudur disi kɔnɔ ko k'ala b'a dɔn ko ka tɛmɛ disitigi yɛrɛ kan na هو الذي جعلكم خلائف في الأرض هو الذي جعلكم خلائف في الأرض kale alaw taala de y'aw kɛ fɔnko ɲɔgɔnya baw ye dugukolo sanfɛ dɔ bɛ taa dɔ bɛ na dɔ bɛ taa dɔ bɛ na tulomasama taara mɔkɛ de bilara o nɔ la o fana taalen fa nana o fana taalen den nana o bɛ bɔ yen mɔden bɛ na sa an bɛ tugu-tugu ɲɔgɔn na hali an yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na sa an t'o dɔn tuguni kale ala de y'an kɛ ko to maana fɔnko ɲɔgɔnya ba ye dɔw tɛmɛra anw nana olu fana bɛ taa anw nana olu fana bɛ taa anw bɛ sɔrɔ ka na yɔrɔ ye kabako belebeleba ye an bɛɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin cogo kelen na wa an nana an tigɛlankolo n'an fɛn fɛn bɛ taa tuguni an tigɛlankolo de bɛ taa an si bɔtɔ ye an ni fɛn tɛ taa an bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa ala ma an tigɛlankolo i n'a fɔ an nana yan cogo min na faman kafara ni maa min fisiri waliyara ala ma fa alayhi kufruhu k'a tigi ka fisiri waliya tɔɔrɔ b'a yɛrɛ de kan a tɛ ala tɔɔrɔ ni kafiriyara i ka kafiriya tɔɔrɔ a n'a kɔlɔlɔ k'a bɛɛ bɛ segin ka n'i yɛrɛ ma la yadurru llaha shay a tɛ ala taala tɔɔrɔ ni fosi ko kafiri ka kafiriya tɔɔrɔ b'a yɛrɛ de kan aha ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا وكو كافري كافريا كاتفوشي جيدي على يورلا كافرين يركا إلا مقتا فنكر حلقية تيغن سونيالي مقتوية تيغن سونيالي دي nga halaki ko kafri ka kafriya bodi jidi Allah ta'ala yo ikra kafriya fore ka dabla ima dabla esara ki to ka yire jahannama kono ala ka toro jume ba ala ka toro bola munyi lade karsa toy iyo tigila makele isara la ifli jahannama ka olla jaba munyi lade obe munde sorala ati fushi sorala wa kafri ka kafriya ka toro besigin kata yirem wa ka kafriyati jidiri la sama ala yoro la ni foshi illa maqta funakra halaki na wa yazidul kafirina kufruhum illa khasara wa ko kafri ka kafriyati foshi jiri kata fanfe illa khasara funakra bonay ale de bonenaw kada ka ale de tigelangulu nyara fema ya ale de bolo ale ma fenke amma fendi ale de bonena ki tachi fushi ti bolo te nafa bala afare ka dabla ima dabla ni mandala yi kasra mayona imam mogo ka kuma me kada ka ala de ya fo mogo ya la sima imako makala esara o sa chogola o toro kito nyini mashiku ito da mashika ibo da jonka o yire de idamado ala ko kafiri ka kafiriyata jidi dorela illa khasara fona karabonay na قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله الله تعالى قال كرام عليه السلام أفو نما منو كي كبريا وبكى على ور من ويلي على تنانا شركاء من دون الله أو بكى على ور من ويلي كو بتو كو يالي وبسكا فين شامن تكبو أوكا a bɛ se ka fɛn caman di aw ma ko k'u kibaruya o ala ninnu ka koɲa la aha aruni maza khalaqu min al-ard aruni ko o alaw ka yirali kɛ ala kira la sallallahu alaihi wasallam mana ni kafiru ninnu ka yirali kɛ ala kira la ni alaw ye dugukolo min dan o ko yira ala kira la
madha khalaqu min nar yeddu ko min daw ko yira o be yawa du ko se kala de matière mi me kay ambe ala ka fen leta ko kanga matière première yi engana fara kala ire ka fen na dege ibe mu ne go matière première yi o be ta ala takele ne ko jonu ni du ko ro jume da adana amadaw wal mo sangulo ro jume da ti da bala kaba ko belele ba ma ti du ko daw seti machi ala mbaga ko je kono na fali mi gesa ka sojo aka amaga munde bla ko nay mo gaba gurunde baga jiga ko nay ka kla kata chenchew ni belew che kulu ushura kai abe borami abe ala ka damve onde ulu de beta ka jiyoro do gre ka kla ka sojo aka ambela jelen ka ta atuma unyininka kuki kiboreya kumu maso ala yere usoni mbuka jode o ka joye du kolo yoro min glan ka farala taka kuko yirila now am lahum shirkun bis samawati am lahum shirkun walma je nyogon do bu bolo sanfe wa fi samawati je nyogon do bu bolo sanfe mu ala de me sangolo ni glani na ka fayi ka ala be sanfe chugo mi am fana tabe ha nu dimina nyogon goro koni abe songa daje on tala katimi galak walma nu dimina nyongoro anga sangulo yere klaf lay e ka ala na ka fa on feneta na anga fa atuma ko o ala do be je nyogonya be o muni ala yere che sanfe yawa ati am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin walma le ala ye kitabu do de duma ni manunu be dengene ya ka o kitabu ko la ufle jobato min ala tanala ala yo dalu jigi kitabu do de kono nubu ko baraka be ba do ni sual inkari kanyin kali ke kasro jabite kuma wore ni ate oko otuma ni manunu baka ni munfo baka ni munfo baka ni munfo anu baka monke ala yo dama kitabu do de duma wa na be o kitabu kono nana o be se ka jobato abse ka ala were bato ala yere tanala ko ala yo de kewa amba fo shimake now bal in ya'lamun ba'dhum ba'dhan illa ghurura ni manunu dola kelenta ka dola yuru nyogonya foshila fona kra yere negeni yere marasa kafiru sayo de ka nyogo nege ka nyogo marasa koni yu ka bara de ku taga nyogo layru nyogo nya fushla not illa ghurur ka nyogo negen ka nyogo marasa chieti bulu ka mugo negen ko blay ko galo kay ere joro kama ani ka jiya nafani o sana o nyogo ne make Uganda wa jama do flaf di nord la ko Uganda keray Ethiopie no ni Egypte no Kenya krefa du be islamou chama be na chrétien ka cey ka tin islamou ka $100 à décembre kalo 31 era dongone chrétien ka nyemo ye campagne ke fambef chrétien to bekana no ko waru ye sanu ni warjew halu ka warim be bangila o tara beta konti bloqué o kata be débloquer kana de nyemaw ko kada kan l'an 2000 sera ko e jien wuli yoro akuma blena mfana fe ya ko l'an 2000 ko jien be wuli akil lal sambi tamana kona ya mati jien wuli dondo ala de ko ale ba dondo na don sera abita ate mo ye don fen fala ashimake wa bere makusa radi sado ba bulo ko kira ko ati samba flake du ko ko la kira mo fo mashi tala kira ka kuma na alayhi salam amma fo abada ni bayi reka kuma glanowi ni be anga do jien bi na wuli don jume ala dun tina don fa ti fanyi fi no fana yo ka mo ko ne ganti kuna no ka sanu ni war jawi yani war ka di nyemaw de ya fuyi ay na no yango di alam kada ka lande mil ko ni am bebesa jien be wuli o jien ka wuli ka sura nyere ya nyere di alama ka fsa ala yere ka mine tenda ay na nay ko mo usna ka tu nyemaw ko ti ya be che ka doma nyemaw yere ka boro ni fon fafala usigi lande mil ko no sera olu nyemaw ni ko ma bebesa o yema gani mawla o be mesike watimi église kono
kana ka sonu bela jelen datugo ka essence yere bo église yere ka fidèle fen ba ko no e chrétien cewni musoni demseno ye ka tasma blala ka bejeni ka bela jelen faga ka bulunu bolo la fen wira dalambe mo gomo na ode ni kula ka bulunu bolo la fen ye kata ko jiebe wori adu seje c'est 31 décembre 1999 au 12 c'était 1er janvier 2000 otuma 1er janvier 2000 ko ba soro nyere wulila ule wali fon pece ka faranyo ka halisinu bakata jema wuli ulu tarani mo ka wari uyenu numbe bono niuna ka defa obey ni mbayira ka fo Allah taala ka kuma kan kuma bebe tabwa dalude ka adamade o maka fremu ke nyona ama fi esa yere kuntonyo bawti nyon la yurunya fushila ni yere negente ba nyogo negen ka nyogo bla feno were kan nafa be femena wala sa tiye ka tunela ni nya dara tiye kan doro luka galombe singa dakena asa fla be tseka ke tiye yo abese ka kai do de tay tiye do tay galoyi ni mbado ali tati tiye galon aw mun ba ale ko ka ale bonya o ka ale be sira do de bare aw nye aw kana bo tiye kala na bora tiye kala madoro o yale fene ka bonya de bine ale ka nga korota mi soro yoy otuma korota nunu ka perdi ale be sira o nye kateme ale place ka be tasuma ma jahannama kono ambe do de kala kana natani fenye mun ba bo ala kasraka ko yere kuntunyo baw yere demo dola kelembe nyogon la yuru nya fen jumena ko foshite ni yere marasa damati na inna allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula inna allaha yakadu ala yumsiku as-samawati wal ard an tazula ko ala de be sankulu mine ale de be dugukolo mine wala sawu kana boy ja sangolon dugukolo be ala de bolo ko ala de be sam mine akulo anye be saminani na ala ko pieta ala jaba ala de bolo kon ala de be sani dugukolo mine wala sa kana boy akana na bianka wal mo ka cheka bo angoro ere kata kali ala de keleno kamele ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده Allah Ta'ala ko ale ala ka minelen kɔfɛ ni sankolo ni dugukolo ninnu nana cɛ ka bɔ yen est-ce que maa wɛrɛ bɛ yen walima danfɛn wɛrɛ mun bɛ se k'a minɛ i n'a fɔ a bɛ ala bolo cogo min na ko bɛ se ka kɛ ala de bɛ sankolo ni dugukolo minɛ k'u kana bɔ yen ɔ ko ni ala m'u minɛ est-ce que danfɛn wɛrɛ bɛ yen mun bɛ sankolo ni dugukolo ni minɛ ka jɔ n'a ye ala ko min sɛgɛnna a kɔrɔ sa e ka bila an b'i sɛgɛnna fiyɛ walima an fana ye ala dɔ ye ala dɔ nin ka waati banna anw de ka waati bɛ yen sankolo bɛ anw de bolo sisan i n'a fɔ diɲɛ na an bɛ mun kɛ ɲɔgɔn na ni mun nana fanga ta ayiwa dugu yɛrɛ point stratégique bɛɛ b'ale de ka mara kɔnɔna na o bɛɛ b'ale de bolo nka ala ta tɛ ten dɛ ko sankolo bɛɛ b'ala de bolo dugukolo bɛɛ b'ala de bolo ala de b'a minɛ n'a tɛ ala bolo yɔrɔ ka bɛ bi an kan yan a bɛ bi ko de kama alhajjul qayyum yɔrɔ nana kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ saba de hajjul qayyum suratul baqara suratul al-imran an suratul taha hajjul qayyum nana yi wa ka yɛrɛ tawrata fɛnɛ kɔnɔ ko hajjul qayyum kɔrɔ de bada ɲɛnama ani masa min jɔlen dɔ ni fɛn bɛɛ ko musa ko ala ma dɔn dɔ ko ala alhajjul qayyum ke bada ɲɛnama ye ti sa n y'o faamu nka qayyumu ni ma se ko faamu dɛ ko ala ko i m'o faamu k'a ko ayi ko ala ko musa ma i bɛ ji kɛ minɛn dɔ kɔnɔ k'i jɔ n'a ye n bɛna qayyumu kɔrɔ f'i ye musa ye ji kɛ minɛn kɔnɔ k'i jɔ n'a ye a ko ala n k'a bila waati jumɛn ko ayi a ka to i bolo fo ni ko i k'a bila k'a tora musa bolo musa jɔlen don ka jɔ i sɛgɛnna n'adamaden sɛgɛnna kaba sunɔgɔ de bɛ na sunɔgɔ sina ka musa minɛ ten ka minɛn tila musa la ka bin minɛn cira fɛn min b'a kɔnɔ fɛnɛ bɔnna ko musa ala y'i kanto a ma ko nin de ye qayyumu kɔrɔ ye e sunɔgɔlen filɛ ni bolokɔnɔ minɛn tilɛrila ka ci hali ni jingɔ ye ni ala fɛnɛ minɛ sankolo bɛ tilanna o cogo la ka bin dugukolo fɛnɛ kan ten o ye sankolo binnen dugukolo ka ɲɛnamaya ko bɛɛ bi ban bɔn qayyumu kɔrɔ bada masa min jɔlen dɔ ni fɛn bɛɛ ye ɲɛnama dɔ fɛnɛ a ti sa n'o tɛ n'ala tun bɛ suna dugu tun bɛ jɛ k'an to cogo caman na dɛ
o de kama ala sunɔgɔ bɔ a ka lahalaya la ka bana bɔ a ka lahalaya la ka saya bɔ a la anw kan ta k'a ye anw ka suna ale Alahu Taala yɛrɛ b'an kɔlɔsi ko n'ala jingɔra sankolo bɛ bin dugukolo kan o de la ta'khuzuhu sinatun wala nawm jingɔ t'a minɛ sunɔgɔ fana t'a ala minɛ nin de ala ka lahalaya ye ko tuma san ni dugu bɛ ala de bolo ale kelen don k'a minɛ walasa o kana bɔ yen ko ni ala y'a bila masa wɛrɛ jumɛn bɛ yen walima danfɛnɛ jumɛn bɛ yen mun bɛ se k'a minɛ ala pilasi la o kuma t'a la na innahu kana haliman ghafura innahu ikado ala kana halima kala kira masa munnu ne dɛ ala kira masa munnu ni belebele bay muna ale de tayi sankolo ye n'a y'a bila dɔrɔn a bɛ dugukolo ko bɛɛ ban mais ala tana baka bato ko ye ala ye ka ala ka nima fɛn dɔ minɛ k'o faga jo la ko ye ala ye e yɛrɛ ka ban dɔɔni na n'o ye ala yɛrɛ ye o baka kɛ ala ka dugukolo sanfɛ ni ala ka muɲu ni sabali cɛ san b'a sɔrɔ dugukolo ko banna san t'o sɔrɔ ye o b'o sɔrɔ ye a man di ye abada i b'i ka du kɔnɔ de ye du tigi ye maa wɛrɛ ka taa ko dɔ k'e ka du kɔnɔ mun man di ye a ti bɛn i ma o a ti bɛn i muso k'a kɛ a ti bɛn i den k'a kɛ kuma tɛ walimɔgɔ wɛrɛ ka na e ka du kɔnɔ o ka fɛn dɔ k'e ka du kɔnɔ ye mun man di ye e yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na i b'a dɔn a mɛ ala ta y'a ka dugukolo ye a ta y'a ka sankolo ye anw b'a ka ala sɔsɔ su ni tile o dugukolo sanfɛ ala ta k'anw fa a ta k'an halaki sankolo ma deli ka tigɛ ka bin maa si kan k'a fɔ ko ala dimini kɔrɔ ala b'i to yen de fo ka taa se don ma don min na i ɲɛ bɛna gosɔ o tuma ko Alahu Taala ye masa muɲunen ye ale ala ye yafa masa ye a bɛ yafa an ye baara minnu kɛ n'an tubira ka taa ale ma k'an bɛ taa sɔrɔ dɔrɔn ala ye yafa belebele masa ye na Alahu Taala ko nka u y'u kale ala la jahada aymanihim o ka kalili yɛrɛ dan na wa aqsamu ala allahi jahada aymanihim magan kafiru ko do k'u y'u kale ala la kalili dan ka jijaba sɔrɔ cɛsiriba ala kale nin kɔnɔ o kɔrɔ adamaden yɛrɛ ti kale cogo min kɔfɛ dɛ k'u y'o de kɛ لئن جاءهم نظير ليقولن أهدى من إحدى الأمم kolu y'u kale ko ni ala ka lasiranikɛla fɛn o fɛn nana olu ma don o don kolu bɛ kanda ko ka tɛmɛ mantɔn fila nin dɔ la kelen kan ne fana m'an kafiriw ka kuma de ni ciden bɔra anw ni ɲɔgɔn cɛ don o don ko ni ala ka ciden a ye tugu ko a ka ala bato kolu bɛ sira ɲuman ka tɛmɛ yahudiyaw ka walima nasara ihdal umam mantɔn ninnu dɔ la kelen olu bɛ kanda ka tɛmɛ yahudiyaw kan parce que yahudiyaw m'u ka cidenw bonya o k'u ma musa bonya o bɛ kanda ka tɛmɛ nasaraw kan k'olu fana ma isa bonya o tuma ni ala ye ciden di anw ma don o don k'anw bɛ kɛ ciden bonya jɔn ye anw bɛ tila ka kanda ba sɔrɔ jɔn ye nin fɔ magan kafiriw na فلما جاءهم نظير ما زادهم إلا نفورا ala ko waati min ni ciden nana n'o ye lasiranikɛla ni papalekɛla ye ma zadahum illa nufura ko ma fosi fara ni maaw ka ko ka ni yɔrɔ ma janya tɛ ka bɔ ala ka diinɛ na kabakoba olu preselen don ko ciden kana de walasa o ka kɛ ala batolaba ye o ciden nara dɔrɔn ko b'o lase ka sin ka bɔ Alahu Taala ka diinɛ na ka teliya dɔrɔn k'u ma bɔ ala ka diinɛ na ko kafiri dɔ ye nin kuma kɛ ara baara do a fɛn fɛn presera alakira nali la alayhi salam alakira nali a bɛɛ tilara ka bila alakira juguya la yahudiyaw lajɛ n'u bɔra u ka dugu la kana sigi madina de banu qaynuqa ni banu nazir ani banu qurayza a bɛɛ bɔra u ka dugu la kana sigi madina ko ciden laban kan kana n'o nana kan bɛ tugu a kɔ mɛ ciden laban nalen u tilara ka fara ɲɔgɔn kan k'o de juguya ka kɛ u ti fɛ u ɲɛ yɛrɛ ka da alakira kan alayhi salam ni magan kafiru fana presera yahudiyaw ciden duuru ma nansaraw ciden duuru olu ma mɛ anw kɔni ciden ma di anw ma ni ciden kɔni dira anw ma don o don anw bɛ kanda ka tɛmɛ yahudiyaw ni nansaraw kan
o ciren fana bora mun yere arabu club lay abaw chela ba do aba fa do aba ka kabila mashima bla alakira la ka juguya katime maga kawka olo de yak ay juguya dante ka magen ka ba fa so yere la ngolo de alakira gen wati ka ke futi ka mafiyo ambaru ko folo mi yere kera islamiyya la ngakira alakira de ka ali salam aw kana furukuma nu yaw fa kanu ka foli lamine nu tara sugula kana firikuma aka nu bolo fensa amba khadija de aka warbe dépenser ni sa alakira ni sabo be kuluwo kono wari bane saba do yere kuma yiri bulu de do yiri bulu ka nyimi ka jila kuno ka nyaala bo silama ko mayina nya fiye katime ya ngo fen chama be amba la fili dumini fente ngala kana ko ngosama nota me kla ka benyini ka desala ko may ka yiri bulu nyini ka nyimi ka jila ko nyaga be la fili wali kumarlo nyaga fene be ka dumini me kumarlo be tayiri bulu tige ka jikala ka noni ka ko kala dro ka du wala sa fendo kabla furu kono e kala fiya limbekra la krani sahaba la ali salam dine ko ni kam alors que olu de ya yira ni annana be tuka nganale ka klaka blala ka juya ka klaka gere fo ka klaka yira ko ba fa kafiru de ni kala kra la ali salam na istikbaran kuyanin dabo bonya de kama yere bonya fil ardi du kolo wa makr sijje ani jamfa jugu yere bonya kuya dabo de kama ani ka fere jugu ko ka kila ko feneta fere jugu alakra kama alayhi salatu wassalam ima dabo dore shi kama note ema sura wala la ba fa وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين إكام مغو كي يفر جود تيجي كما وبلد لنيوكا أكلنا في نادي قريش وكافري نيوني سبلي بلي باكر نفا أسامبلي بان في شغل كنيوني فوشي تيتمونا أنغا فرتيجي محمد لامي مكالا ode kume temuna o mum kera ni dogo ko ka fa doko ayi akana fa da aya bla sokono e kongo ba fa ere doko ayi aya sri no mela ka ge no me mana sab mi no fero mi afana be sati nga hakilna min tara o kera bu jahali ka kilna ko kadda ka shitene yere yele makana farak kuma binani gabo ka pamuru duma ni alakira bora atuma o kajje pamuru ka korota shiekele ka ala kara gosala amana se sura mi masisa nan clara ni na suratu yasin ayat dobe o beni yoro wala kusobe na beya kushi nyonfe ko tuma na ba jeli kla kabla ni nyonje ate fako mo kele ne yafa atuma na jonyi ni baraka ala kira la ali salam magan kafiru o maseka fara me o kadda bali jugu aklara ka sego yerema sa shima bonya soro tokone akwafa ala ko tega ni bara nun dabo fushi kama ni yere bonyati istikbaran fila yere bonya dugu kolo sanfe ani fere jugu tali wa makru sayyi fere jugu otali na wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli ala ko wa fere jugu ki kadro ati kumma shila fona kira tabaye fere jugu kati kuma shila fataba wale kama anga ko don bawo yettalen do daya anala kan qur'ana aya be nyonta ko kolon jugu yiri kabe kara yere de kono allah taala fene fele ka fo mami ka bara yi dabali jugu yi kala ba ka dabali jugu sigin kana yere de fere jugu bara keba kaka fere jugu be sigin ka ta yere de ati mawtora la fi wale kama mawma ka bara yi ngani jugu yai fere jugu tali e ka tigi la je du kono e ka la je société la na tigi here so ati la fiaw hal na kira du kono mami be ta soro be la fiale no katema le ka du kono na mo to baka nyini ka nya du ka nya male ka ngani du ka chien ala ti mo la blaye wal mami ka la yini du ka nya male ka la yini du ka chien na nyagamina le ba ka place so na nyagamina le fene be yoro do so
e b'o dabali jugu la waati min ala bɛ k'e fana ka dabali jugu ni tiɲɛ ka tila ka segin i yɛrɛ ma i t'a kalama ko dabali jugu tiɲɛ b'a ka dabali dabali jugu ka ta b'a ka dabali jugu k'a bɛ segin ka n'a yɛrɛ de ma na فهل ينظرون إلا سنة الأولين ala ko yala ni maa ninnu b'a ka waati wɛrɛ kɔnɔ wa ni fɔlɔ maa tɛmɛlenw ka taasira tɛ wa ala y'olu halaki cogo min k'u fana bɛ halaki ten k'u tɛ ka kuma si kɔnɔ n'o tɛ maa minnu banna u ka cidenw ye ka fɛɛrɛ jugu tigɛ u ka cidenw na ala y'olu halaki k'u ta tiɲɛ o halaki tɛmɛra sira min fɛ dɛ k'i fana ka maaw bɔ k'o sira kelen de makɔnɔ na فلن تجد لسنة الله تبديلا alaw taala ka taa sira danfɛnw na k'i t'i yɛlɛma cogo si sɔrɔ a la nin kafiri bɛɛ ka hakilina ye kelen ŋaniya jugu tigilama bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya segin cogo ka n'a ma k'a bɛɛ ye kelen alaw taala ka nin taa sira k'i t'i yɛlɛma cogo si de sɔrɔ a la ولن تجد لسنة الله تحويلا ala ka nin taa sira danfɛnw na ko yɛlɛma cogo t'a la tabdila wa tahwila a bɛɛ yɛlɛmali yɛlɛmali cogo tɛ a la nin ye nin maaw taa sira de ye maa jugu a n'a ka juguya bɛ ɲɔgɔn na maa ɲuman a n'a ka ɲumanya fana bɛ ɲɔgɔn na na أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم alaw taala ko yala ni maa ninnu ma taama dugukolo sanfɛ o ka tila ka lajɛli kɛ maa minnu tɛmɛna ka kɔ u ɲɛ k'olu labanna cogo di a ye taama ka daa kan aw ka baara yɛrɛ ye taama de magankaw tun bɛ commerce de la o bɛ minɛnw ta ka bɔ maka ka taa n'a ye siyami k'a feere u bɛ taa ni dɔ ye yamani ka t'o feere u bɛ tila ka dɔ ta ka bɔ siyami ka n'o feere maka hali badirikɛla yɛrɛ ma dabɔ ten de ya n ala kɛra ni sahaba wulila de k'u bɛ taa sira da magan kafiriw natɔla ɲɛ n'u ka nafolo ye parce que silamɛw nali min kɛra ka bɔ maka olu ka nafolo u y'o de ta k'a fɔ k'u bɛ taa minɛnw caman san a la ka n'o feere ala kɛra bɔkun kɛra nin de ye k'a bɛ taa sira da o ye a kɛra ten de o b'a yɛrɛ magan ninnu bɛ taama a ye taama o taama sen fɛ yɔrɔ minnu halakilen don aw ka taa yɔrɔw lajɛ adukaw ka yɔrɔ o ka surun aw la i t'a lajɛ samudakaw ka yɔrɔ o ka surun aw la i t'a lajɛ hata luti ka mɔgɔw halakira yɔrɔ min aw taamatɔ la ka taa nin bɛɛ ko ni maa minnu murutira ka kɔ aw ɲɛ u labanna cogo di masa min ye ni maa murutilenw halake o masa bɛ dɛsɛ ka aw fana halake wa ala ti dɛsɛ a la ko tuma a kana aw sigi dɛ a ye taama aw k'aw sen bɔ aw kɔnɔ kɔrɔ a ka taa yɔrɔw lajɛ na wa o maa minnu halakilen filɛ ala fɛ wa kɛnu ashaddu minhum quwwa k'u fanga kun ka girin ka tɛmɛ magankan ninnu kan u ka bon n'aw ye u ka jan n'aw ye wari min b'u bolo k'o ɲɔgɔn kun tɛ aw bolo u ye mara min yɛrɛ kɛ aw ma surunya hali u ka mara la ala ko sura wɛrɛ la mi'shara ma ataynahu ale ala ye mun di u ma hali o taana tɛ aw magankaw bolo aw bɛ jama mun de la bonya fɛn fɛn b'aw kan muhamadu dɔgɔya alayhi salam ala ye hinɛ fɛn fɛn kɛ aw ye ala kɛra ka nali don sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ yɛrɛ kun t'aw jate yɛrɛ jate yɛrɛ kun tɛ aw ka yɛrɛ jati kun tɛ yen laysa alayna fil ummiyina min sabil yahudiyaw yɛrɛ kun b'aw la gosi k'aw ye nalomaw de ye a ti fɛn dɔn aw ma jate waritigiya la aw ma jate sɔrɔtigiya la aw ma jate k'aw ye mara yɛrɛ u kun dɔɔnin tɛ nka bingalikɛla si ma taga bin magankaw kan ala ye magankaw kisi ka bɔ o ma ka da ka ibrahima ye dugawu kɛ dugu ye dugu barikalen don ala kɛlen don ka dugu labɛn fɛnɛ ka bila k'a ka cidi laban kan kana na a dugu la ala ye ni bonya bɛɛ k'aw ye maa min kama o nana aw ma juguya siri sɔrɔ aw la ni o tigi ti k'a ca maa minnu halakira ka t'u ka yɔrɔ lajɛ ale alaw ta ala ye mun da o kan aw yɛrɛ fɛnɛ bɛna dɔn hakilimaw k'u sigi ka miiri k'alisa ko o ala kelen de bɛ yen na وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض wa ko ala ma kɛ masa ye fɛn bɛ masa min kɛɲɛ ko tɛ ala ye dɛ ko fɛn tɛ ala kɛɲɛ san kɔnɔ fɛn tɛ ala kɛɲɛ dugu kɔnɔ ala o de ye masa ye k'a fɔ ko a tiɲɛ yɛrɛ la n'a ka fanga bɛ a dɛsɛra karisa kɔni na tɛ ala ye koyi
yoranga diɲɛ masa ninnu u ka fanga bonyara cogo cogo u bɛ sigi ka wuli ka sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen a kun ka d'u ye k'o kɛ u ma se k'a kɛ. ala bi dɛsɛ ko de yirila waati bɛɛ i ka dɔ k'i ye maa ye. a mɛ ala a wulila karisa nɔfɛ a n'a ka alaya bɛɛ a dɛsɛra o kɔni kelennin na dɛ. i t'o mɛn i tɛ n'o ye ka da kan o tɛ ala ye. ala ni diɲɛ masaw tɛ kelen ye fiyewu. n'o tɛ firawuna lajɛba ye n k'a kun bi bato ko ala mara min b'a bolo kɔlɔkɔlɔ dɔ wa nka ala wulila a nɔfɛ don min bɛɛ ma bɔ a kalama. namurud bun kanaan ala bɛ wula nɔfɛ don min bɛɛ ma bɔ a kalama. abu jahali lajɛ maka hali a tɔgɔ dama silamɛw tun bɛ siran a ɲɛ. a tɔgɔ dɔrɔn k'a fɔ silamɛw tun bɛ siran. o de kama badiri do ibn afra u kun jɔlen bɛ abdurahman bun awf de kɛrɛfɛ. olu ye madinakaw de ye u ye abu jahali tɔgɔ mɛn u ma deli k'a ye yɛrɛ k'a ye ala kira sɛgɛn. badiri kɛlɛ do olu de ninnu ma gɛrɛ abdurahman na. o y'a sɔrɔ ala kira kɛlen n'o ka silamɛw ka sɔfa labɛn. kafiru fana ka sɔfa labɛnbaga ye abu jahali. kɛrabaga kutuba kala silamɛw ye k'u dusu na min u kana sara dɛ. n'aw sara a bɛ don arijinɛ na n'aw ma sa ni kɛlɛkɛtɔnɔ bɛ segi. abu jahali fana bɛ k'a ka mɔgɔw dusu la min aw kana siran dɛ aw kana boli n'o tɛ an bɛ malo arabuw ɲɛna bi. bɛɛ bɛ k'i ka mɔgɔw dusu la min bɛti. kamalenni fila de sina kana dɔ y'i jɔ abdurahman numan fɛ dɔ b'a kini fɛ dɔ y'a kɔrɔya kini fɛ ten denmisɛnnin fitinin u si ma tɛmɛ san 16 kan. ko ne ko nin jama nin na yan jɔn ye abu jahali ye bi. abdurahman ko fo ko k'ale jatigɛ ten. o kɛlen k'a fɔ dɔrɔn ko abu jahali nin ye jɔn ye ko fo k'ale jatigɛ. k'ale y'i kuntigi k'a lajɛ denmisɛnnin fitinin. k'ale ko a ma e mana abu jahali i bɛ mun k'a la. kamalennin fitinin y'i kanto a ma ko walahi n bɛ n kale ala la ne ni abu jahali n'an ɲɛ kɛra kelen ye ni maa min bolola sumayara o de bɛ sa. n t'a to yen. abdurahman ko mun kɛra. n y'a mɛn k'a ye tɔɔrɔ min da ala kɛra ka maka ko man kun tɛ yen anw bɛ madina yan de. ne ni abu jahali kɔni ni mun bolola sumayara o de bɛ taa kiyama. n t'a to yen. k'ale b'o la yɔrɔ min na dɔrɔn ko kamalen dɔ nin fana y'ale kɔrɔya kɛrɛ la. ko fana ko a ma ne ko n fa nin jama nin na jɔn ye abu jahali ye de. k'ale ko a ma n'i y'a ye i bɛ mun k'a la. ne ni abu jahali ɲɛ da ɲɔgɔn kan yan ni maa min bolola sumayara ni pamuru ye o de bɛ sa. n t'a to yen. ko fɔlɔ ta kun y'ale sira mɛ filanan kumare ko y'ale jafariya. parce que ale yɛrɛ bɛ denmisɛnninw de ni ɲɔgɔn cɛ. abu jahali dɔɔnin don cogo min ninnu k'a fɔ ko fo k'o faga de. abdurahman ko yɔrɔnin kelen ko birinin b'a bolo a fana bɛ ka tɛmɛ a bɛ k'a ka mɔgɔw waju. k'ale sina k'i bolo ɲɛ Sham k'aw ɲɛ filɛ mun tɛmɛtɔ la dɛ nin de ye abu jahali. nin de ye abu jahali. o bɛɛ sina ka abu jahali t'u hakili la ten. kɛlɛ donna yɔrɔ la ɲɔgɔn min ninnu ma maa wɛrɛ si ɲini a kamalenni fila girinna abu jahali de kan. u fila girinna ka gosi n'u ka pamuru ye. kɛlɛ tɔ bɛɛ kɛra k'a dalen to. ni generali sara kɛlɛ la ka wa aw tɔ kɔni a b'aw jija sa n'o tɛ bɛ kɛlɛ ɲaaminen abu jahali le generali ale de b'a fɔ mɔgɔ a y'a kɛ tan i na yan fɛ a ye nin kɛ tan mɛ kɛlɛ ma taa yɔrɔ si ale binna nka a ma sa nka a tɛ se ka fosi kɛ kuma bɛɛ tigɛlen don a bɛ nimakaran de la. fo kɛlɛ bannen waati min ala ye se de silamɛw ma. ala kɛra ka sɔrɔ kan ko an dun ma abu jahali nin ye dɛ. an yɛrɛ t'a dɔn a ka ko labanna cogo min. kɛlɛ daminɛ an y'a ye mɛ a sara de wa a bolila de wa an dun ye minnu fana minɛ a tɔgɔ la. abdulayi bun masud de ko k'ale bɛ taa ka kibaruya ɲini ka na. abu jahali ye cɛ belebele jamujan fanga b'a la. abdulayi bun masud ye cɛ surumani fasamani fanga t'a la. n'a fɔra k'olu fila ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ a da man di mun na o dɔɔnin. abdulayi bun masud ko k'ale y'i to yɔrɔ jan de la ka abu jahali dalen a bɛ nimakaran na jeli bɛ ka bɔ a la. k'ale y'i kanto an ma nin magankaw ka maaba ye k'a k'u ma aw fana ni bi anw ni kolo. abu jahali ko aw sera an na mɛ ne yɛrɛ ni dimi min bɛna taa kiyama ne abu jahali komi n tɛna bɔ ni bana nin na ko fosi mɔnɛ tɛ ne la bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ ma kɛ ne ka saya sata ye ni sɛnɛkɛla tɛ. ko sɛnɛkɛlaw de y'ale faga parce que madinakaw tun ye sɛnɛkɛlaw de ye ko sɛnɛkɛla de kɛmɛ faga ten. abdulayi bun masud y'a to o de la o fana k'a tɔ lase mɛ ala kira ye a bololaminɛw di ni mɔgɔ fila de ma ibn afra ala kira ye a bololaminɛw dɔw de. abdulayi bun masud yɛrɛ ko k'a dalen to ni makaran na n'a kun y'ale sɔrɔ a bolo yɛrɛ la n'a kun y'ale bisi abu jahali mun yɛrɛ bɛ ni makaran na dɛ k'ale kun bɛ sa ye parce que hali k'a dalen to ni makaran na ko fanga min b'a la kɔlɔkɔlɔ tɛ. nka ala ye a ta tiɲɛ nin cogo de la ten. n'i ma kɛ maaba ye alahu taala bɛ denmisɛnninw de bila olu ka yɛlɛbɔnna k'i la. a ko bɛ ten de abu jahali taara nin ta cogo de la. o maaba minnu bɛ yen k'u wɔsɔrɔ ka yaada
ka dugukolo bɛɛ tiɲɛ Allah taala ko magan kafiru ma aw ti taama a k'u fana ka pilasiw lajɛ ni ala ye ninnu halaki cogo min aw ti tuti aw fana bɛɛ lajɛlen min halaki fo ni maa min tubira ka kɛ silamɛ ye. Na innahu kana aliman qadira wa k'ale ala ye masa ye mun ye dɔɔni masa ye wale ala ye se masa ye. aliman qadira ala ye dɔɔni belebele masa ye wa se masaba nata ni se masa tɛ ni kafiri ninnu caman de dɛ. Firawuna ka sa, Namurudu ka sa, Abu Jali ani kafiri belebele tɔ minnu tɛmɛra Jaluta ninnu ala k'u kɛ i n'a fɔ u ma deli ka kɛ dugukolo sanfɛ. Fa ja'alahum ahadith a y'u bɛɛ kɛ barokow de ye k'a bɛɛ bɔ dugukolo kan k'ale ala ye fangatigi ye wa dɔɔni masa. Na ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. ala ko n'ale kun kɛra adamadenw minɛ fɛn ye o ka kɛta la ma taraka ala zuhriha min daba k'ale kun tɛ daba si to dugukolo sanfɛ. n y'a f'i ye n ko n'a fɔra daba baganw dama tɛ dɛ n ka la n yɛrɛ b'a la fɛn o fɛn bɛ taama dugukolo sanfɛ o bɛɛ de ko don. adamadenw bɛ kojugu min kɛ ko n'a fɔra ale ala k'o minɛ n'u ka kojugu kɛlen bɛɛ ye sisan kun tɛ n'i ma fɛn sɔrɔ dugukolo kan o y'a sɔrɔ ale ala y'a bɛɛ halaki. a jinɛw a adamadenw a dabaw n'o ye a faliw ni a sow ye a waraw ala ko k'a kun b'a bɛɛ halaki. mɛ ale ala ka hinɛ ka bon dɛ. ala ta ye dugukolo ye a ta ye sankolo ye i b'i sago k'a a b'i to yen fo i sa don mana se don min a b'i minɛ o y'i taalen. maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ ka kafiriya kafiri ka saya tɛ leçon di kafiri ma o silamɛ de ka saya bɛ leçon di a silamɛ ɲɔgɔn ma mɛ kafiri ka saya o tɛ fosi bɔ kafiri ka kafiriya la a b'a kunfɛ dɔrɔn ka taa ko n'ale ala kun bɛ yen adamadenw minɛ n'u ka kɛta ye k'ale ala kun tɛ yen taamaba kelen to dugukolo sanfɛ a ka taama. na ولكن يؤخرهم إلى أجل nga kale ala be u yagaru ko k'u lasumaya ila ajalin musamma fo ka taa waati la ale ala ye waati min d'u ma ko n b'i faga ka bɛn ni nin de ko de y'ale ala ka baara ye. kafiri baw aw yɛrɛ bɛ presse ne ko ala ɲɛ tɛ karisa la de wa ala tulo tɛ karisa mankan na wa i m'a dɔn karisa yadara i m'a ye silamɛw tɔɔrɔ i m'a ye misiriw ci i m'a ye nin kɛ kɔrɔ ala yɛrɛ bɛ karisa kalama e fana ka se nɛn na n'o tɛ e ta bɛ juguya ko la ka tɛmɛ karisa yɛrɛ ta kan a sɔrɔ ye kafiri kun kelen de ye silamɛ ye e ka limana bɛ fɛ ka tiɲɛ ala ti wuli ni maa ka wulili ye koyi ala ti presse n'an ka presseli ye ala ta ala ka kow dilannen don a b'a bolo ye musa kuma ma se ala t'o faga ni e ka kuma ye ala t'o faga ni e ka kuma ye ko n'ale wulila o kama don o don k'ale ala t'u to yen o bɛ kɛ se masa ka minɛli cogo di. aha inna allaha la yumli li zalim hatta iza akhazahu lam yuflitu kale ala be makononi ka tonyoli kelay ko fona tige dara kan domi ati klali ala la fi kati klala la kazalika akhzu rabbika iza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu shadidun alim ala ko ale kam mineli beti na ye dugum mine kasuru kembe yere kuntonyo bawe kale ala kam mineli kolo ka green wa dimi bale ala kam mineli no. نعم فإذا كان أجلهم niw ka waati sera a tɔɲɔlikɛla kelen kelen bɛɛ hali maa ɲuman ala ye waati min dan n'o sera k'i bɛ taa ka bɛn ni nin de ye ko n'o dafara فإن الله كان بعباده بصيرا wa k'ale ala kɛra ye masa ye a ka jɔnw bɛɛ lajɛlen na ala ye waati min di ko n'o sera i tɛ dogo ala la dɛ hali ni donna tigi ɲɛ o de kɔnɔ ko saya bɛ t'i sɔrɔ yen أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة نو كرا يورو يورو كو سيبتاو تاي هل نو كرا جو جنفن دو دي كونو سيتي باي كنا بدا كبتي تاي كاتي توي واتي نيكو وكالي على كرا يم مساي اكا جونا اشيتي دوغا على نعم بنا suran bana ya an b'an jɔ yan fana insha Allah
ka ɲini ala fɛ minnu fɔra ala ka faamuya d'an ma, ala ka hɛrɛ k'an ye, ala ka dusukun nɔrɔ ni a ye, ka kuranɛ kan bɛɛ ye dalu ye, ala kana kuranɛ kan kan dalu ye. Ni ala sɔnna sigida nata an bɛ don sura kura wɛrɛ kɔnɔ n'o ye kuranɛ la suran tɔgɔ bɔlenba dɔ ye walima kuranɛ la suran belebele dɔ ye n'o ye suratu yasin. An b'a ɲini ala fɛ ala k'o don yira an na. wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.